lamɛnbaaw ni an lamɛnbaaw aw bɛɛ lajɛlen aw ni ɲankuma ka bɛɛ lajɛlen fo maliyɛn minnu bɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan k'aw bɛɛ lajɛlen ko aw ni su bi su in na an bɛna kuma kasobon kan kasobon kɔnɔna na maa minnu bɛ baara kɛ yen n'o o ye kaso kɔlɔsibaaw ye olu ka secrétaire général Dawuda Konate ale b'an bolo yan su in na fala ye yan'o cɛ an bɛ laada tile sabula an b'a dɔn k'a fɔ dugu in kɔnɔna na kumaw ka ca fɛn caman mɔgɔw b'a mɛn u t'a dɔn a bɛ lakali cogo min u bɛ fɛ ka caman dɔn an bɛna an da don o la kun fɔlɔw la foli ni tanuni an b'o ta ka ɲɛsin maa minnu tɛ sɛgɛn u tɛ ɲinɛ an lamɛnni la Mali kɔnɔ ani a kɔ kan Laurent Jakite ale b'o la an b'a fo a tun bɛ baara kɛ Radio Mali la Bakari Sangare Glace ale fana tun bɛ baara kɛ Radio Mali la Ablaye Jabate ale ye polisi ye an b'a fo Bajalan Sanogo an tɛ ɲinɛ ale kɔ ka Seku Kalifa Seku Traoré k'ale fana fo min ye Mamadu Sumunu ye BNDA kɔnɔna na k'an b'a fana fo k'a waleɲuman dɔn Mamadu Nama Keita k'ale fana fo Bɛnbazɛn maaw an ka foli bɛ se olu ma Maraka Samake Bajaje Ayidara Savana Kone ka taa se Binem Dolo ma Kanadakaw fɛ yen Tonton Raoul k'an b'a fo ka Faustin Sila fo Ali Badara Kone ale huissier de justice ye Jaus Création Arigo Saki Sofa Ibrahim an b'a fo ORTM kɔnɔ ale ni fotigi Modibo Gindo transformateur ka ɲɛmaaya ale ye n'o ye boucher ye an b'a fana fo Musa Kan PAJC ka Musa Kan n yɛrɛ balimakɛ ani n terikɛ n'o ye Sadio Kulibali ye ka bɔ Timini Madame Kalifa Nama k'ale fana fo min ye Kajatu ye sa k'ale fana Fana Dumbuya k'ale fana fo ka bɔ Kayi n ka petipetini n'o ye Ajibari ye an b'a fo Imavu kɔnɔna na ale yɛrɛ ye CNT maa ye Nuhun Dumbuya Montréal an b'a fo Kanadakaw fɛ yen Yusuf Tunkara o y'a ka tɔn ɲɛmaa ye Azimir Keita k'ale fo y'a fo fana n'a ka baarakɛlaw Torokɔrɔbugu ani denbaya tɔw bɛɛ lajɛlen minnu bɛ Bamakɔ yan ani minnu bɛ jamana fan wɛrɛw la an b'u bɛɛ lajɛlen fo Nantumɛlakaw an tɛ ɲinɛ u ka Segu Maru k'a fana fo k'a waleɲuman dɔn Jaba Sidibe n'a bɛ Salilakaw ka sigi la an b'a fo k'a waleɲuman dɔn an ka dugutigi n'o ye chef de village ka coordinateur ye k'an ka foli bɛ s'a ma Seru Sangare Bakari Kulibali ale ye an ka cɛkɔrɔba ye Koro barrage Benito ka cɛkɔrɔba o y'ale ale kɔni ale ti da fiyewu ni émission a ma ban Falaye dɔgɔkun in kuma la kunbababaw kɛra mun ye an bɛn'o da maaw tulo kan AES ale sigira AES u y'a kɛ confédération ye confédération in kɔrɔ ye jamana bɛɛ lajɛlen b'i ka yɛrɛma hɔrɔnya ta jamana bɛɛ lajɛlen b'i ka jamanaya ta jamana bɛɛ lajɛlen ka drapeau b'i bolo i ka président b'i bolo i ka fɛn bɛɛ lajɛlen b'i bolo nka u bɛ jɛ ka hakɛ dɔw fɔ a bɛ baara kɛ olu kɔnɔna na AES hukumu kɔnɔna na wolomasiri tabaw bɛ o la min ye jamanaw cɛsira ɲɛnabɔ o b'o la ka taa farasa yiriwali baara minnu bɛ yen n'o bɛ se ka kɛ jamana ninnu kɔnɔna na nin bɛɛ lajɛlen b'o la san kelen baara u y'o kalifa Asimina Ɲamekaw fɛ yen ale ka se ka wuli ka jɔ kɛ yaasa o baara bɛ se ka ɲɛ cogo min na min ye Niger Mali ni Burkina olu kɔni y'a jira k'a fɔ sa k'u ye baara min kɛ wolomasiri taba kunda ko o kɔni tɛ ka dogo mɔgɔ la parti politique kabini avril kalo tile ta kun fɔra ko k'olu ka baaraw ɲɔngiri ani maa minnu bɛ yen n'olu ye tɔn ye n'olu bɛ parti politique baara kɛ Falaye ko in banna koyi parti politique k'u bɛ se ka tɛmɛ n'a ye sisan on sont fini an yɛrɛ nisɔndiyalen don parce que a b'an ka kɛnɛ ja o n'olu bɛ yen kɔni kɛnɛ bɛ ɲaga de tuma bɛɛ mais an bɛ min f'u ye k'a fɔ a dɔw ye parce que an y'a ye k'a fɔ u ye communiquéw kɛ u ye nisɔndiyaw jira dɔw yɛrɛ ko fana k'u ka mɔgɔ minnu minɛna nin ko in sababuya la n'u olu bɛ kaso la ko ka olu bila nin bɛɛ cɛ ka ɲi nka parti kan ka min dɔn parti politique o tɛ se ka kɛ baara ye i bɛ baara de kɛ ka na politique kɛ maintenant n'i ye jɔyɔrɔ sɔrɔ ka na o kɛ i sɛmɛyɔrɔ ye k'i b'i yɛrɛ yiriwa k'i ka tɔndenw yiriwa k'aw ka sigida yiriwa k'aw ka kabila yiriwa k'a ko bɛɛ lajɛlen kɛ aw dama dɔrɔn ye maa si tɛ foyi sɔrɔ a la u k'o faamu o degun o n'o fili y'u caman sɔrɔ a ma fɔ a bɛɛ dɛ o y'u caman sɔrɔ wa u kana bila u kunna fana ni parti politique jɔyɔrɔ baara in tɛ u tɛ se ka fɛn wɛrɛ kɛ o fana cɛ man ɲi diɲɛ dugu bɛɛ la maaw b'a fɔ de n ye n se kɛ nin baara in na
nana do politique la pour ka se ka dɔ fana kɛ jamana fana ye nka anw fɛ yan politique jɔyɔrɔ de bɛ fɛn bɛɛ se mɔgɔ ma o de bon c'est pour que fana an ka kow ka tɛ nɔgɔya quoi i b'a ye fɛn bɛɛ ka nɔgɔ yɔrɔ tɔ la a ma nɔgɔ anw fɛ yan parce que a bɛɛ de sirilen don ɲɔgɔn na fala ye sɛnɛ kuma cayara samiya ma don joona Sikaso angɛrɛ min dira ko ka taa di maaw ma ka di u ma da nɔgɔ na o bɔrɛ 427 bɛ sugu la ahɔ DNCC maaw de y'u bolo dɔn ka Sikaso sugu la nin kalo in tile 3 bɔrɛ 427 a kan ka feere maaw ma da min na u y'u kumaniya ma ala ni direction nationale du commerce et de la concurrence mɔgɔw ka wuli ka jɔ fala u taara ka taa ni minɛ Sikaso Medini sugu la gouverneur fana ko k'a ko kana bila dagirinda la ko k'a ko ɲɛɲini min ye nɔgɔ minnu bɛ sigi an da la ani dingɛ minnu gerennen don fosse dingɛw olu bɔli baara fana o daminɛna ministre min bɛ kɛnɛya ko kunna sefa wari miliyari 4 mina ale y'o san k'o di dɔgɔtɔrɔsow ma furakɛliso ani pharmacies ko n'ala sɔnna a ma an yɛrɛ n'an ka marifakisɛw an ka blendew sogolo yɔrɔ k'an n'o sɔrɔ an ka jamana kɔnɔ yan Sadio ko ten CEDEAO Job ko bana mena k'an y'an kɔ don o la k'an n'olu kɔni ko c'est fini ko o bana ko maa si kana o bila kunna tugun Mali Burkina Niger kɔni k'an ni CEDEAO bɛ se ka min kɛ i b'o dɔn an bɛ se ka kuma ɲɔgɔn fɛ nka ka segin a kɔnɔna ka k'a tɔnden k'o banna kiiri o bɛ sen na cogo min na Bamakɔ yan tribunal spécial la sɔrɔdasiw fana ka kiiri bɛ sen na fala ye o kiiri i b'a dɔn ko dossier 4 de bɛ yen a dossier 4 bɛɛ lajɛlen marifakisɛ suɲɛ procureur min bɛ yen n'o ye Sumela Bagayogo ye a ko kabini kiiri so in dayɛlɛla sɔrɔdasiw tɔgɔ la ko foyi tɛna ni nin n'a ɲɔgɔnna tɛ marifakisɛ suɲɛ k'ale yɛrɛ dabali banna k'a sɔrɔ n'i minɛn'o la i ka kiiri mana kɛ i bɛ gɛn ka bɔ sɔrɔdasiya la de a sariya ye o de ye ko nka ko bɛɛ n'a ta dɛ affaire 4 min bɛ u bolo yen kelen pe dɔrɔn de b'a la cɛ dɔ b'a la o y'i yɛrɛ yɛlɛma k'i kɛ colonel ye recrutement wagati ka mɔgɔ ka wari minɛ k'a k'a kun n'o bɔra la tɔ 3 bɛɛ lajɛlen a bɛ ko nin bɛ maa 8 de kun kan a bɛɛ lajɛlen n ye marifa suɲɛ n ye nin marifakisɛ suɲɛ n ye nin kɛ an bɛ nin gɛlɛya min na sisan n'a fɔra k'anw ka sɔrɔdasiw yɛrɛ de bɛ marifa suɲɛ olu de bɛ marifakisɛ suɲɛ yɔrɔ a kuma fɔ man di dɛ farikolo ɲɛnajɛ ko ta nasira fɛ denmisɛnnin minnu kan ka taa an jɔyɔrɔ fa Jeux olympiques la olu taara u sera yen ka ban yɛrɛ Mali ɲɛmaaw y'u kunbɛn nka fala ye maa minnu kun kan ka na dɛmɛ d'u ma équipe nationale A mɔgɔw fédération tɛ se ka kuma olu fɛ u t'o fɔ mɔgɔ ɲɛna ko non k'u ka équipe ma sɔn k'u labila mais a dɔw bɛ équipe min na olu ye joueur dɔw labila ka taa fédération tɛ se k'a fɔ ko ale dɛsɛra ka kuma u fɛ dɛ yan'o k'o fɔ ko non ko mɔgɔ ninnu ka équipe ko k'u t'u labila na aw ye lettre bɔ k'aw ye joueur ka capitaine suspend olu bɛ kuma aw fɛ yan olu ka sira foyi t'aw la farikolo ɲɛnajɛ ko ɲagaminen don yan koyi ballontan ko in équipe minnu kan ka yɛlɛ première division na olu fana dɔw ye première division ballontan kɛ ɲina olu taara jouer monter fana na réserve kɛra Moptikaw fɛ k'a kɛ Sikasokaw fɛ a ko tɛ se ka a tɛ ka se ka ɲɛnabɔ hali bi ko Bamakɔ yan ko namara u y'a kuma fɔ yan Mopti ni Kayi Mopti ni Sikaso u ko ballontan yɛrɛ tɛ tuguni olu yɛrɛ bɛ k'u yɛrɛ de ni de ɲini sisan u ɲuman ka bɔ nin ko in na quoi fala ye ko championnat daminɛ u bɛna ni équipe ye u ka licence u b'a don machine kɔnɔ ni min ka licence ka ɲi a bɛ kɛ jɛman ye a bɛ bɔ ni min ka licence ma ɲi a bɛ kɛ fiman kirikiri ye foyi tɛ se ka ye a la o fila yera équipe min bolo o de kɛra champion ye tɔw ye réserve k'u kan ka dɛsɛ ninnu ko ni a ma ɲɛnabɔ k'olu fana bɛ taa n'u ta ye tasi la yɔrɔ Mali ka dossier caman bɛ tasi la yɛrɛ Mali ka dossier caman bɛ tasi la yɛrɛ donc Jeux olympiques a ko Mali kɔni b'a kɛnɛ kan yen
Cameroon ale ka mamun nga ta José la bugila falai o ye ma woro ye nga mamun nga tulu blasro ye ma keme no do ti segi ai François ma ba ku be mo gea sisa do bina na do kuma foi famu ko la mama ta to fle José la bugila tabante segi farafina de ali dugu wɛrɛw la mɔgɔ tɛ segu kuma tɛ faransi an kɔrɔ yan ni mi aw bɛ minɛn cun yɔrɔ min bɛɛ bɛ t'i ka sira fɛ n'a ye Cameroun farikolo ɲɛgɛnna don u kana gayo si yɛrɛ kɔnɔ fiyewu yaasa ka se ka kow sigi sen kan hali bi min ye jamanakuntigi ale ye kuma min fɔ ko wari k'o dili dɔgɔya ka kow kɛ digitalisation ye a baara daminɛna sanu ye sɛbɛn bɔ sɛbɛn min bɛna to baara bɛ se ka sigi sen kan cogo min ko na ala sɔnna ma fana o sɛbɛn kelen olu kan ka ɲɛ Falaye Burkina président a kumana bi min ye Burkina président ye a kumana bi Ibrahim Traoré a ko ko Benin ani Côte d'Ivoire ko gɛlɛya bɛ olu yɔrɔw la bi olu b'a fɛ ka sɔrɔdasiw u bɛ ka Faransi bɛ ka sɔrɔdasiw labɛn olu fɛ yen u kana cɛncɛn fo ka jamanaw kama Falaye diɲɛ bɛ cogo min bi Mali ni Burkina ni Niger n'u b'u labɛn k'u labɛn foyi t'a to nin ko ka to tan ni se min b'u ye u k'o kɛ a masuru ye min ye yɔrɔ bɛɛ ye Modibo Kone ye télé la a taara Cani fɛ yen ani Ablaye taara ɲɔgɔn fɛ yanni Some ka dayɛlɛ maa minnu bɛ service de renseignement baaraw kɛ olu fana faralen don ɲɔgɔn kan AES kɔnɔna na ka se ka Some in lakana baara kɛ komi Mali ko ninnu bɛɛ lajɛlen kun de bɛ Mali de bolo AES la u taara o baara de kɛ Falaye an ye min mɛn Burkina président na don Niger ale ma taa juma o juma don maa mun minɛna ni marifa ye aéroport la maa si t'a da dɔn Some don Kamalenkɔrɔ sanfa dugufa 2 yɔrɔ Niger muso ninnu jalamugu ka di olu ye u y'o de kɛ a jalamugu bɛ jukɔrɔ marifa bɛ yen marifa min don a tɛ ci dɛ a bɛ rayon laser de bɔ n'a sera e ma e tɛ se ka foyi k'i i tɛ se ka bɔ i yɛrɛ la tuguni quoi donc an ka service de renseignement taara baaraba de kɛ Some in na yen Falaye ye cortège fɛn fɛn tɛmɛtɔ ye aéroport la maa si tun tɛ yen min bɛ se ka téléphone ci donc bi AES sigilen na mɔgɔw ye min ye ani min kɛra duguma ko minnu tun bɛ sen na hali ɲɔgɔn ye kɛyɔrɔ in a larawulila de fɛnw bɔra a ka bon hakili ma ko tun bɛ sen na yen dɛ mais service de renseignement u kan ka fɔ Modibo Kone nin kɛnɛ in kan an b'a fɔ a tagali ye nafa ɲɛ wa a taara joona o ɲɛna fana parce que fɛn dɔw bɛ yen an tɛna se ka olu fɔ bi o ye Falaye ko n'a kɛcogo yɛrɛ kama ye quoi jamana 3 in Mali a ka sugandili kɔrɔba de bɛ a la parce que minɛn caman bɛ yen bi min bɛ se ka baara kɛ lakanako la hali avion wulili jamana 3 in kɔnɔna bi a minɛn bɛ Mali kelen de bolo ko bɛ ko la n'i ye yɔrɔw dan tigɛ sisan ka yɔrɔw sigi ni mobili bɛ nalen ou bien ni minɛnw ni fɛn bɛ dɔw bɛ nalen o ko ka se ka ɲɛdɔn ka kɔn a ma k'a labɛn ala barika la bi an ka mɔgɔw u ye wari don minɛn na nka minɛn bɛ ka mago ɲɛ dɛ o de la Ablaye Job ko aw ma ko ni avion 2 bɛ anw bolo 2 bɛ Burkina bolo 1 bɛ Niger bolo o ye 5 de ye sisan 1 tɛ tuguni dɛ 2 tɛ tuguni 3 tɛ nka 5 de don ko baaraw bɛna kɛ ten cogo de la wa Mali ye o de yira ɲaami Mali y'o baara de kɛ ɲaami Falaye dɔw fana minɛna u tun y'u bila garde corps ka fini na mais a don sɔgɔma olu ɲinɛna min kɔ garde corps ye veste don
ye baara kɛcogo ye ya président tɔw sera ye Asimi ka seli la o y'a sɔrɔ kow ɲɛdɔnna i b'a dɔn Ibe bɔra ka tagama o tagama n'o fɛn ninnu o bɔra Asimi ta la kun min na o fana ye lakana ko de ye hali kun min na o ma bɔ k'u jɔ k'u bolo yigiyigi nin bɛɛ lajɛlen ye lakana ko de ye fala ye ko kɛra ɲami dɛ an bɛ se ka min fɔ fɔlɔ o ye nin ye parce que baara minnu kɛra mɔgɔ minnu minɛna dɔw kɔni ko jɔn ko Ala ka salakaw y'anw bila a la an t'an dogo aw la dɛ u y'anw bila a la u y'an kɛ tan u y'an kɛ tan wa an dɔrɔn tɛ fana an tɔw bɛ yan dɔw bɛ yan dɔw bɛ yan dɔw y'o jɔn k'ala fɔ dɛ nka dɔw bɛ yen halisa olu ma se ka kuma fɔlɔ o de la ɲɔgɔn lajɛ maaw b'a fɔ karisa taa yan fɛ a kɛ tan a ma nɔgɔn dɛ a ma nɔgɔn wa an bɛ min f'u ye u k'u cɛ siri dɛ dugutigi denbuga ni sigi t'i ɲɛ dɛ baara de wulilen filɛ nin ye fɔlɔ baara mun k'a yira k'a fɔ aw bɔra CEDEAO mun na aw bɔkun ye nin de ye surasiw ka ko yira seko ni dɔnko la ko ka yira kunnafonidi la ko ka yira jamanadenw yɛrɛ min n'a bɛ ka kɛ olu kama a ka dɔn k'a fɔ ko jamana saba ni ɲɔgɔn cɛ sirabaw kan mɔgɔw ni tɛ tɔɔrɔ tuguni sɛbɛnko la fo jamanadenw de k'a fɔ tiɲɛna ninnu kan ka fara ɲɔgɔn kan a tubabukan fɔ in tɛ dɛ parce que majɛ dɔw y'u sɔrɔ ka b'a daminɛ na anw bɛ segin o kan société civile ma kuma jeunes ma kuma mɔgɔw ma kuma o kɛra ko ye u y'a fɔ an ɲɛna ko kun ye ko ɲɛbila de kun don tɔn sigitɔ de kun don nka lajɛ tɔw la k'u bɛna u don a la ka se ka baara kɛ n'u ye an ko u k'u jija fana fɛn o fɛn n'a bɛ kɛ u ka lajɛw kɛnɛ ka fala ye u k'a kɛ cogo sugu bɛɛ la cani ka kuma Hausakan na Ibe ka kuma Mɔsikan na min ye Asimi ale ka kuma Bamanankan na u ka danfara kere jamanadenw k'u yɛrɛ y'u ka ko kɔnɔna na parce que bi an bɛ ka taa sira min fɛ n'i ko nin man ɲi min ka ɲi i bɛ na n'o de ye o bɛ ɲɛ cogo min o bɛ dilan cogo min o bɛ taa surtout bi problème bɛ anw de dala ka tɛmɛ bɛɛ kan anw de y'a président fɔlɔ ye ɔ n bɛ se ka n den ka min fɔ yan yɔrɔ in na minnu ko kalata a bɛ se ka kalata wagati compter sisan a dati dɔnna o ni mɔgɔ min ka kegu kalata dati dɔnna ye Asimi bɛ 1 an kɛ AES la Ibe bɛ 1 an kɛ Cani bɛ 1 an kɛ n'o 1 an banna an n'a lajɛ yɔrɔ Ibe kewara Ibe y'a ta fɔ k'ale bɛ san 5 ale ye président ye san 5 donc hakilima bɛ kan ka faamuya minnu bɛ élection ko kuma na don o don u kan ka dɔn ko min bɛ sen na sisan sa fala ye an donna ko la dɛ wa an donna murubakala la fɛn o fɛn b'a ɲɛ o ye baara ye tilennenya laadiriya ka tiɲɛ fɔ hali ni mɔgɔw ma fosi kɛ Ala yɛrɛ b'i dɛmɛ nin tɛ bɛn jɛ kɔnɔna na o fɔli man ka mɔgɔ da jeni wa anw minnu ye maliyɛnw ye an de kan k'an jɔ an jɔyɔrɔ an k'an jija maa minnu bɛ bɔ jamana wɛrɛ ninnu jamanaw kɔnɔ k'u bɛna don an fɛ yan an ka finitigiw k'a yir'u la k'a fɔ u b'u ka so siraw kan u k'a yir'u la naliw la u k'a yir'u la u k'a dɔn k'a fɔ ko ja anw tun bɛ ka min ɲini ja a bɛ se ka kɛ n'o tɛ n'a tora discours kalanba ninnu ma cɛ an ye discours mɛn koyi an yɛrɛ tɛgɛrɛ mun fɔ est ce que tɛgɛrɛ n'an bɛ tɛgɛrɛ fɔ tuguni a bɛ ɲɛ yɛrɛ fala ye ka kɛ n'o halisa o ko in ye min ye Mali Burkina Niger a ministre minnu bɛ jamana ni jamana wɛrɛ sira ɲɛnabɔ ko kunna u ye u ka communiqué fɔlɔ kɛ ka kɛ ni CEDEAO ka lajɛ ye AES sigilen u y'a yira k'a fɔ ko baaraw bannen CEDEAO ka lajɛ la Abuja kaw fɛ nin kalo in tile 7 min ye Union Africaine k'o ka maa min tun bɛ kɛnɛ kan n'o kumana Union Africaine yɛrɛ ɲɛmaa tɔgɔ la sommet min kɛra Abuja kaw fɛ CEDEAO tɔgɔ la o hukumu kɔnɔna na ko y'a yira k'a fɔ ko Commission de l'Union Africaine mɔgɔw tɔgɔ la ko Mali Burkina Niger ko olu ka bɔli CEDEAO la k'u ti jɛn n'o ye bi u ti jɛn n'o ye sini ko wa k'olu bɛ CEDEAO kelen pe dɔrɔn de dɔn communiqué la ko u b'a yira a la k'a yira k'a fɔ ko a bɔra ka o kuma min fɔ k'o t'a ka kuma fɔta ye ale ye baara min na jɔyɔrɔ min bɛ a bolo maa min y'a bila ka taa ko o Union Africaine ka baarakɛcogo tɛ nin ye ministriw y'a yira k'a fɔ ko AES tɔgɔ la
k'a ye waleya min kɛ a ye kuma min fɔ nin ko a ma jɛn n'a ye bi u ma jɛn n'a ye sini wa k'u b'a kɔn fo ka se a dan na ko wa fana ko ni ala sɔnna a ma ni a ka kuma wɛrɛ mɛnna nin kɔfɛ ani jaabi ni fɛɛrɛ mun ka kan u na o dabolo kan ka ɲɛsin a ma minisiriw mun bɛ jamana wɛrɛ cɛ sira ɲɛnabɔ ko kunna AES kɔnɔna na u ka communiqué kɔnɔna na u ko kabini janvier kalo tile 28 san 2024 AES jamanaw olu ye bataki ci CEDEAO ma k'a fɔ a ɲɛna ko olu t'a la bi u t'a la sini ko sɛbɛn u y'o min ci u y'o kɛ n'u ka yɛrɛma hɔrɔnya ye ko wa ko CEDEAO yɛrɛ sigira sigikan min kan juillet kalo tile 24 san 1993 san ko o sariya yɛrɛ de b'o o yamaruya k'o di tɔnden ma jamana ma n'i bɛ fɛ ka bɔ a kɔnɔ ko wa ko min ye maa wɛrɛw ye ka bɔ fan wɛrɛw fɛ ka n'i da don CEDEAO kuma na k'o ti bɛn ko kuma tɛ AES ma ko bi ko ninnu bɔra ka kuma min fɔ ko o bɛ dangari olu la ko wa k'u ti jɛn n'a ye olu ka wulikajɔ n'u ka timinandiya n'u ka baara bɛɛ lajɛlen bɛnnen don min ma bi AES kɔnɔ o ye jamanadenw ka hakɛw o tɔbɔtɔli ye ko k'a yira maa min ye kuma fɔ Union Africaine tɔgɔ la k'a kan k'a dɔn k'a fɔ ko ka wuli k'i da don jamana wɛrɛw ka kuma na k'o tɛ Union Africaine baarakɛcogo ye ko AES la ko olu bolo a ye sariya sɔsɔ kɛ diɲɛ min ye Union Africaine yɛrɛ sigilen don sariya mun kan k'a ye o sɔsɔ ministre des affaires étrangères ko k'u b'a yira a la fana k'a fɔ ko min ye commission ye ko n'a bɛ se ka fɛn yira olu la bi k'a fɔ k'olu bɛ ka waleya min kɛ ko n'o ye sariya sɔsɔ ye ka bɛn Union Africaine ma ko u k'o fɔ olu ye ministre des affaires étrangères y'a yira fana k'a fɔ k'u kamana guwanen u dabali bannen min ye Union Africaine ye ale datugu dayɛlɛ ale ka kumaw ka ca nin ko in na cogo min k'o kuma k'a ɲinɛna wa san 2000 san ko min ye CEDEAO maa dɔ ye k'o y'i pan ka bɔ CEDEAO la ko kumana ko u tun bɛ mini ko Union Africaine tun bɛ mini o wagati ko munna k'u ma kuma o la k'u bɛ min f'u ye olu ye taabolo min ta olu ye ko min ta olu bɛ ka baara min kɛ a bɛ ka kɛ ni Union Africaine yɛrɛ ka sɛbɛnw la batoli ye jamanaw ni jamana wɛrɛ cɛ sira ɲɛnabɔ minisiri minnu bɛ AES kɔnɔ ko wa fana k'u bɛ min bila u kun na ko kabini diɲɛ bisimila ye Burkina Mali Niger farafinna ka kelenya tɔn u ma to kɔ bi a kɛlɛ la u ma to kɔ sini fɛn o fɛn ye a yangali n'a sinsinni ye olu b'o o la yaasa farafinna ka se ka kɛ kelen ye ko misaliw caman bɛ olu bolo ko wa ko min ye confédération AES ye k'a b'a a ka dusumakasa yira nin ko in na k'a fɔ Union Africaine maaw ye u k'u yɛrɛ minɛ u ka sariyaw u ka sɛbɛnw jamanaw ka yɛrɛma hɔrɔnyaw u ka olu bonya u kana dangari o la ko ka kɛ ni waleya min ye n'o kɛra n'o ye nimisako ye k'u b'a ɲini waleya min ni u y'a fɔ a ɲɔgɔnna wɛrɛ kana fɔ ka ɲɛsin olu kɔni ka tɔn ma sabula olu ye jɛkulu ye jɛkulu min bɛ bɛɛ bonya u ni bɛɛ lajɛlen bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ wa mina min y'u ka taabolow ye olu dɔnnen don bɛɛ lajɛlen fɛ u y'a danŋɔnɛma bɛɛ lajɛlen ye ko ni ala sɔnna a ma nin kɔfɛ ni dɔwɛrɛ kɛra u bɛ se ka wulikajɔ ni fɛɛrɛw fɛ sigi sen kan u n'o kɛ communiqué in fa sirila bi Wagadugu Bamako ani Ɲame Ablaye Diop ale y'a bila ka na fala nin tɛ ko daminɛtɔ ye tuguni keba nin b'i ka page kan on sont terminé ça n'an bɔra yen parti politique Musa Mara ko ale nisɔndiyara olu ka dulonni wulili la Sogel ale ka baarakɛyɔrɔ la jɛkulu min bɛ yen sisan n'u b'a fɔ ko groupe parlement panafricain olu kɔni nana bɔ ale ye k'a yira k'a fɔ sa k'a ye baara min kɛ ko o baara kɛcogo ka ɲi ko bɛ taa farafinna ka kelenya taa sira fɛ u ye jɔnjɔn ta ka di Mali premier ministre ma min ye Assane Abdul Aziz ye ni ale bɛ CPI la kiiri la k'ale ka kiiri kɔni jaabi bɛ bɔ utukalo tile 28 ɲinansan in kɔnɔna na Ansar Dini o kun ka maa ye ale ye tuma min na olu kun kɛlen don ka Tɔnbɔkutu ale minɛ ko n'Ala sɔnna ma k'a ka kiiri jaabi ko o na bɔ min ye campagne électorale ye campagne agricole ye n'o ye sɛnɛko ye ɲinan ko Mali b'a fɛ ka ɲɔ malo ani fɛnw minnu bɛ yen n'o o ye dadumuniw ye balow ye ko u b'a fɛ ka o 11,000,000 o de sɔrɔ kɔɔri 750 k'u bɛ fɛ k'o de sɔrɔ tɔni na yaasa ka se ka baara kɛ n'o ye nka waleya bɛɛ lajɛlen la sɛnɛkɛlaw bɛ kule la ko sanji kɔni tɛ ka ye san sumayalen don kosɛbɛ min ye angɛrɛw ni a tɔw ye sa ko o ni intrants k'olu fana yelen tɛ forow bɛɛ lajɛlen kɔnɔ sɛnɛkɛlaw kɔni sigilen don ka sanji kɔnɔ
u sigilen ka dɛmɛ kɔnɔ dɛmɛ min n'a layidu taara u ye dɔw yɛrɛ bɛ k'u ka salongo kɔɔri fana o sɔngɔ fana kani Udu Kone an b'a fɔ a n'a ka misirilamaw bɛɛ lajɛlen k'u waleɲuman dɔn Ibrahima Koro Maga k'ale fo ka Mamudu Sangare fo min ye Sanfili Solo ye Jinɛdo Burama Traore Mohamed Kulubali ka taa se Bɛnkɛ Kulubali ma Amidu Gindo Seydou Gindo ka taa se doyen Demba Sise ma an bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen fo ko ni dɔ k'i ma k'i da bɔ n kɛrɛfɛ ko a kasa bɛ ka bɔ ko dɔ b'a fɔ k'i da fa ji la k'a kɛ n da kɔnɔ ni dɔ ka bama sa fana dɔ ka nate ja Keba ko min ye Maroc ye ko a bɛna Côte d'Ivoire ani Senegal ɲɛji bɔ ko fo ɲɛji bɔ ko juguba ko a bɛ ka ko dilan a ka yɔrɔ la n'o ye ka kɔgɔji sira dilan ka tila ka gidɔrɔn bɔ a la ka na ni jamana ninnu kɔnɔ k'a ka bon hakili ma ko baara in fɔli wura fɛ ani a teliyali ko bi k'a bɛ ka sogolo ɲɔgɔn kan cogo min ko n'Ala sɔnna a ma ko e ko ni nin dayɛlɛ la ko ko nin kɔni ye Europe de ye a côté du Mali ko baaraba min bɛ sen na ko Mali marchandise n'a minɛnw k'olu caman na ta o fɛ douanzakaw olu ko k'u ka groupe jɔlen don ko carburant ta essence t'a kɔnɔ anw yɛrɛ ta essence t'a kɔnɔ an yɛrɛ bɛ groupe kan yan cɛw Sidiki Buhari an b'a fɔ ka Awaso Sise fo Badu Samunu Elhadji Wezu Kunta Elhadji Umaru Sumare Baba Sila k'an bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen fo ka Gise fo Si Solo Abdurazak Pen Baraka ani Jose ko n ka fara douanzakaw de la non kurantigɛ t'an bɛɛ de fɛ yen sisan u ko de k'olu ka groupe jɔlen don ko kuran t'a kɔnɔ ka taji t'a kɔnɔ o dun b'an bɛɛ de fɛ yen grand frère Basiru Traore k'an b'a fɔ ka Yaya Jara fo Musa Jara ka taa se Gawusu Jara ma tonton Aluso an ka foli bɛ s'a ma professeur Ali Nun Jalo madame Si Kayatu So ka taa se Usman Sima Bayiba an b'a fɔ mairie du district kɔnɔna na ka mairie baarakɛla bɛɛ lajɛlen fo Sori Kɛmɛso Amadu Gasama an b'ale fana fo domaine kɔnɔna na Joe Biden ko a ka dɔgɔtɔrɔw welelen don ko ka t'u ɲininka dɛ Keba i ka cɛkɔrɔba k'a ko ale bɛ se ko la dɛ ko halisa k'a bɛ fɛ nka ko komi a ko a ka kɛnɛ a bɛ cogoya dɔ la ko n'Ala sɔnna a ma min ye a ka dɔgɔtɔrɔw ye k'u bɛna olu wele ko ka olu lamɛn ko ni dɔgɔtɔrɔw welela k'olu lamɛn n'o ma mago ɲɛ ko min ye démocrate ka maa mafalenbaw k'u bɛ sɔn ka Joe Biden Robert Nixon ta ɲɔgɔnna k'a la dɛ k'u b'a destituer ka bɔ yen ka candidat wɛrɛ bila a nɔ na dɛ parce que k'a se trompe la démocrate wulilen don k'u jɔ bi États-Unis nka ko in gɛlɛyɔrɔ n b'a ye min ye ale fana bɛ fɛ a ka du sinsin de gɛlɛya caman b'a la dɛ nka ko in ma nɔgɔn min ye faransiikaw ye olu bɛ premier ministre ɲini na maa minnu ye Macron dɛmɛ yaasa Rassemblement national kana se sɔrɔ u ko ka premier ministre d'u ma a ko k'a b'a d'u ma ko nka k'u yɛrɛ k'u jija u ka bɛn kelen na n'u bɛnna ale b'a d'u ma nka k'u to tancogo la yɛrɛkɛlen bɛɛ bɛ k'a sama ka t'i ka olu ko n'olu gagné k'u bɛ bɛn o fana kɛra an ɲɔgɔn ye dɛ u gagné u ma se ka bɛn halisa président ale taara OTAN ɲɔgɔn ye la n'o ye Macron ye ko yan'a ka segin ka na k'u ka bɛn Mamadu Baba Dugure an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn ka Nuru Fila fo min ye Mojiba ye a n'a ka gɛrɛnadenw Baba Numanzana Sulemani Yatasaye k'ale fana fo Iliyasu Guro Jawara Sotraka kɔnɔna na Tɛnɛ Musa Bagayogo min ye Falen Kulubali ye Cɔrno Umar Asi Jalo le jeune k'an ka foli bɛ s'a ma Siriman Bacili k'a fɔ ka waleɲuman dɔn min ye Bayiba ye ka taa se Jaba Sidibe ma Madame Sall k'an ka foli bɛ s'a ma monsieur le ministre Dawudu k'an b'a fana fo digitalisation ko an y'a yira o la k'a fɔ banquiw ale ni jamana ka baarakɛyɔrɔbaw olu kɔni ta de bɛna daminɛ États-Unis kaw fɛ yen sa an bɛ Ali Traore fo Washington min ye Dirisa Kulubali ye k'ale fana fo Fatumata Ba Mohamed Lamine Kokayi na Las Vegas kaw fɛ yen k'ale fana fo Corée du Sud kaw fɛ yen min ye Burulayi Sɛnpara ye k'a fɔ k'a waleɲuman dɔn Samsung baarakɛlaw ale b'olu cɛla ye Maliya bi taa sa Bill an b'a fɔ le gouverneur de Ohio ka Namori fana fo Ohio kaw fɛ yen Adama Traore hôtel résidence Segu a n'a ka baarakɛlaw k'olu bɛɛ lajɛlen fo Maliki Berte Bayi Jakite Jango Bagayogo Dawuda Magasa Gabriel ka min ye Basabugukaw k'olu bɛɛ lajɛlen fo Konima Jɛma k'an ka foli bɛ sa a ma yan ka taa se Salifu Kunare ma Jisumalekaw fɛ Bunani Bakɔrɛ Aïda Sumare Agibu Konanji Faliri Boli k'an b'a fana fo ka Aïda Kanto fo honorable Amadou Kulubali Maraka k'ale fo ka Bouakar Monzon Traore fo Sala Babi Yeli Sissogo
Modibo Tungara Burama Sire Kulubali mi ye Burama Sissoco guide national kama fo ka Tian Sangare fo mi ye Chine k'ale fana fo Basurubalakaw olu fe Alu Badara nana kase ka taa se Jacqueline Konare ma attaché Dumia ani Dumia Konakiri k'olu fana fo Tanti Mariam Samake an ka foli bɛ s'ale ma tonton Ci Jakite min ye Mokhtar Dunyoye k'a fo ka Bakari Kante fo Master Sumi Doni Brasco Baba Maïga ale ni Voix du Mali maaw k'olu fana fo k'u waleɲuman dɔn commissaire Kamate El Hadji Kura k'an ka foli bɛ s'a fana ma an tɛ ɲinɛ fiyewu Prince Kɔ FR3 la Bubula k'ale fana fo maa mun bɛ yen sa n'o ye Bedi Amdalayi k'a fo ka Amdalayi Isa fana fo MPJ Jara ka taa se Isa Kaba Fanta Tumata Amadu Dasana Konare Yusu Karabati an bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen fo école de santé Kalajata maaw k'u fo k'u waleɲuman dɔn Docteur Salim a n'a ka maaw k'olu fo min ye Aba ye Titanic kɔnɔna na pressing dag k'olu fana fo 26 mars kɔfɛ Jɛka optique Amdalayi Aseyi sama mɔnɛ sama fura sama tanbɛ sama fɛn bɛɛ sama a dibara o fana bɛ yen sisan koyi sama tan fɛ e t'o dɔn a o y'anw segukaw ta ye e taara segu e ma ya ne y'a fɛ e tun bɛ daga sunɔgɔ min na e tɛ se ka foyi ye kiba n'an bɔra sama transfert la an bɛ Lasana fo sabanan kɔnɔna ka Malik Bazoum fo segukaw fana fɛ yen an ka maliyɛn dɔ a tɔgɔ ye ko Mumuni Kulubali ale kɛra champion international de wushu la wushu de ye ka muru ni bandiri minɛ ka kɛlɛ kɛ ni o ye a kelen ye médaille 4 ni sɔrɔ u ka édition tako 14 na a kɛra Pekin Shinkaw fɛ yen min ye juillet kalo in ye a tile 9 ka taa se a tile 10 ma maa tɛ min ye kamalen tɔn da dɛ wa min ye centre olympique de Pekin kɔnɔna na a kelen ka nin kɛ Chinois ko k'a tɛ segin yan tuguni sanu 3 a y'o de ta tile kelen kɔnɔna na ani warijɛ kelen wa bi Chine u ko f'u ka kalanso dayɛlɛ ka di kamalen ma koyi Mumuni Kulubali sabula maître a maître bɛ dabali ban o bon ninnu bɛ prité di ninnu ma ninnu dɔw yɛrɛ la est ce que mɔgɔ bɛ nin kalama yɛrɛ mɔgɔ tɛ ninnu dɔw dɔn yɛrɛ an ka docteur Konate wele commandant wele yaasa an ka se ka masala fo ko kura ka aw waleɲuman dɔn an y'a fɔ aw ɲɛna cogo min na sa kuma fɔlenkɔrɔ tɔ o ye dalama ye su in na an ni kɔmana min ɲɔgɔn fɛ n'o ye Dawuda Konate ye Dawuda i ni su awa monsieur Traoré i ni su i yɛrɛ don alhamdulilayi baasi foyi tɛ baara yɔrɔ maw an bɛ Ala tanu baasi foyi tɛ an ka bɔli laban in na yan an kun da tura fɛn caman na n'Ala sɔnna nka bi an na fɛrɛ inshallah sabula an bɛ fɛ k'a dɔn fɔlɔ
kaso bon kɔnɔna yɛrɛ la maa jumɛn ni maa jumɛn bɛ baara kɛ yen n'ala sɔnna o jɔyɔrɔ n'u jɔyɔrɔ ye mun ye aw minnu bɛ yen a kɔnɔna su ani tile inshallah a ko bɛ cogo di an bɛ fɛ k'o faamu n'ala o sɔnna mana tɛmɛ ka bɔ yen an tulo bɛ kuma kura dɔ la k'aw kan ka kɛ militaire ye n'ala sɔnna bon dɔ fana ko n ka i ɲininka ko aw ye sɔrɔdasi de ye k'aw bɛ sɔrɔdasiya kalan de kɛ k'aw bɛɛ ye o de kɛ aw ye sɔrɔdasi ye aw ye fɛnw aw ni sɔrɔdasiw ye formation ni fɛnw kɛ ɲɔgɔn fɛ ko mun bɛ taa aw sɔrɔ JTC bolo bon o ɲininkaliw caman bɛ bɔn i b'a dɔn ko ni baro jara fana kɔkanmɔgɔw na weleli kɛ siga t'o la parce que kasobon kɔnɔna kɔni e ko a bilama in ɲɛnafin t'aw la o a kuma ka ca est ce que ɲɛnafin yɛrɛ b'aw la bi bi ta ye a ma fin na jama b'aw fɛ yen dɛ a kuma cayalen don sisan ayiwa komanda i bisimila sa o diyara n ye kɔrɔ Kasum n b'i fo an bɛ baarakɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen fo ka fɛn o fɛn bɛ aw ka page kan min bɛ k'aw suit min bɛ k'an lamɛn min bɛ k'an lajɛ an bɛ foli lase u bɛɛ lajɛlen ma ka foli lase jamana ɲɛmɔgɔw n'a marabagaw bɛɛ lajɛlen ma maliyɛn bɛɛ lajɛlen minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu bɛ Mali kɔfɛ ani n baarakɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen ani camarades sénégalais bɛɛ lajɛlen k'an bɛna don kuma kɔnɔ ko kuma man ɲi an bɛ hakɛto ɲini jama fɛ ni kuma bɔra an da min taara tiɲɛni sira kan ko dabɔnkama tɛ ko fili don ni Ala sɔnna a ma inshallah ɲininkali minnu bɛna kɛ ani an bɛna baro kɛ fɛn minnu kan an se ye min ye k'o fɔ ni Ala sɔnna min tɛ taa tiɲɛni sira kan min kan ka fɔ an b'o fɔ ni min ye gundolako ye an bɛ hakɛto ɲini jama fɛ jama bɛ an mankutu o yɔrɔ la ni Ala sɔnna a ma inshallah i y'a fɔ cogo min na k'a fɔ ko kasobon kɔnɔ maa catégorie jumɛn ni jumɛn bɛ baara kɛ kasobon kɔnɔ n'i y'a jateminɛ Mali la an bɛ se k'a fɔ administration pénitentiaire Mali kɔnɔna la a bɛ retard la dɔɔni hali n'a wulila ka jɔ a bɛ ka taama a bɛ ka tɛtɛ dɔɔni d'abord an b'a a jateminɛ jamanaw la fɔlɔ jamana minnu n'olu avancera prison ko la ka tɛmɛ Mali kan n'an y'a jateminɛ a b'olu fɛ yen cogo min na o la n'i nana Mali cas lajɛ des cas spécifiques i bɛna ye k'a fɔ Mali i bɛ hakɛ to nin tigi ko ale bɛ Ottawa n'o ye Canada ye k'ale taatɔ don baarakɛyɔrɔ k'an k'ale ka ɲininkali kɛ a k'a lamɛn yanni a ka don ko yalama aw de ye sɔrɔdasiw ye minnu ni sariasi bilara ɲɔgɔn na n'u kɛra surveillant de prison ye wa k'ale ka ɲininkali y'o ye. Bon a ka ɲininkali effectivement kɔɔri in yɛrɛ kɛrɛra o contexte kɔnɔna la n'i y'a jateminɛ depuis indépendance Modibo Kile fo ka na se Musa Kile ma prison tun bɛ gérer ni service catégorie 3 de ye a catégorie fɔlɔfɔlɔ i b'a ye garde de tun bɛ en son temps san an b'a fɔ ko garde nationale mais o fɔlɔfɔlɔ waati la garde républicaine de tun don olu tun bɛ yen olu ka baara ɲɛsinnen tun bɛ lakana dɔrɔn de ma k'i sigi kasobon kɔnɔ dɔrɔn mɔgɔ kana dɔn mɔgɔ kana bɔ ni minnu dir'u ma u b'a bila kɔnɔ u bɛ sigi a da la olu ka baara kun ye aspect sécurité dɔrɔn ye mais olu tun tɛ foyi wɛrɛ kɛ ka lakɔlɔsili kɛ dɔrɔn kasoladen joli kan ka sɔrɔ i bolo sɔgɔma i b'a compter joli bilala i b'o labɔ joli b'a kɔnɔ olu ka baara kun ye lakana dɔrɔn ye kasobon kɔnɔ o aspect kun confielen b'olu la mais maintenant aspect gestion administrative et financière o kun confielen bɛ état ka représentant minnu bɛ dans chaque localité parce que i b'a jateminɛ prison bɛ capitale régionale la ani cercle baw la donc o la o kun confielen bɛ état ka représentant la à son niveau i b'a sɔrɔ a dɔw kun confielen bɛ gouverneur la dɔw préfet dɔw sous-préfet fana b'o gestion ta k'o responsabiliser mɔgɔ dɔ la o b'a o baara kɛ mais maintenant aspect juridique question juridique judiciaire o kun confielen bɛ tribunal la parce que i b'a ye tribunal tɛ yɔrɔ o yɔrɔ tribunal bɛ yɔrɔ o yɔrɔ prison bɛ yen donc o kun fɛn o fɛn kun ye sariya ko papier ni sariya ko olu kun bɛ ɲɛsinnen bɛ tribunal la donc ni entité 3 de kun bɛ ka prison gérer depuis indépendance talen Modibo Kile kɛra tan Musa Kile kɛra tan fo kana dɔn démocratie kɔnɔna la donc surveillant de prison corps kun ma créé fɔlɔ a kun tɛ yen surveillant de prison corps kun tɛ yen fɔlɔ donc maintenant n'an y'a jateminɛ en 1993 Mali ye laɲini kɛ ka recrutement ba dɔ kɛ au niveau de la gendarmerie où il y a 800 élèves gendarmes recrutés u taara formation militaire kɛ sous le statut de l'armée parce que gendarmes bɛ gérer ni statut de l'armée de donc maintenant aux 800 élèves gendarmes minnu recrutera u taara formation kɛ formation commune de base n'an b'a fɔ ma ko la formation militaire o bɔra yen u tila ka na segin ka na école de la gendarmerie la pour suivre la formation professionnelle donc o waati kɔnɔna la
olu ka statut b'a fɔ n'i b'o phase kɔnɔna la prime dɔ de bɛ yen o kan ka d'i ma donc olu y'o phase bɛɛ kɛ fo ka na se formation banni ma o prime ma d'u ma donc o prime ma d'u ma u ko bon n'anw bɛna mite an bɛna yɛrɛkɛ jamana kɔnɔ n'an ka prime ninnu ma d'an ma depuis sisan donc n'an yɛrɛkɛra jamana kɔnɔ est ce que prime bɛna sɔrɔ donc o kɛra furugu ye ka na kɛ mankan ye élèves gendarmes ni autorités ni ɲɔgɔn cɛ en son temps o y'a sɔrɔ sarasi de tun bɛ yen en son temps donc maintenant o furugu min kɛra ɲɔgɔn faamuya bala kɛra a kɛra i n'a fɔ bamananw ko ma muru fila bɛ kɛlɛ la sɛ taara k'a bɛ lafalali kɛ sɛ kantigɛra an bɛ se k'a fɔ zandafɔ la o kɔrɔ cogo de la parce que olu b'u ka droit de réclamer mais o droit sariya b'a jira a kan ka di mais sanfɛmɔgɔw kun bɛnnen tɛ droit in foli la ko a tun tɛ na n t'a dɔn kɔnɔna la yan mais rapport bɛ yen rapport kuma n'o kan donc o ko nana sama ka sama fo kana taa abouti o élèves 800 gendarmes ka radiation na k'olu gɛn ka bɔ baara la k'u gɛn ka bɔ baara la parce que k'u ye murutili fari da ka taa laɲini sira fɛ revendication sira fɛ ko o tɛ bɛn armée ka statut la donc u ye a mɔgɔ 800 bɛɛ gɛn ka bɔ baara la donc a nana yira k'a fɔ non mɔgɔ 800 tɛ se ka gɛn ka bɔ baara la k'a sɔrɔ a ma ɲɛdɔn donc u ye commission nationale d'enquête sigi k'a lajɛ k'a sɛgɛsɛgɛ o ko kɛra cogo di commission ye élèves gendarmes lamɛn ka tila autorité minnu bɛ yen k'o lamɛn mais commission ka baara jɔra ɲɛfɛ a ma se ka taa ɲɛ parce que mɔgɔ dɔw sen b'a la olu ka audition ma kɛ olu ma lamɛn parce que olu se kun b'o olu waati fanga kun b'olu la u jo b'a la u jo t'a la u jalaki b'a la fanga kun b'olu olu ma lamɛn donc commission ka baara nana jɔ sira la bon commission ko n'a ma ɲa k'a fɔ k'u gɛnni u joko de kan hali ni revendication kɛcogo ma ɲa ko k'u ta k'u bila u ka hakɛw kɔnɔna la parce que u ka hakɛ dɔ don a kan ka d'u ma de donc u nana lajɛ bon armée la n'i gɛnna ka tila k'i ta tugun a bɛ kɛ sababu ye ka mɔgɔ wɛrɛ inciter ka taga a ɲɔgɔnna kan u ko bɛn u nali ka gɛlɛn armée la solution jumɛn dun bɛ kɛ a dun fɔra ko k'u ta parce que u jo b'a la donc u jo kɛlɛ kɛ mɔgɔ nana ni sariya ko ni min ka kan o ka d'i ma n'i y'an selen ɲɔgɔn ma sariya sɔsɔli de ko don donc maintenant a fɔra ko k'u ta donc jamana obligélen bɛ k'u réhabiliter k'u bila u ka droit la k'u bila u ka hakɛw la maintenant u bɛ bila u ka hakɛw la cogo di c'est là-bas la question n'u nana armée kɔnɔ a bɛ dɔ wɛrɛ inciter u dun bɛ ta cogo di o y'a sɔrɔ mali bɛ hakili jagabɔ la ko ka corps fila créer parce que n'i ye convention signé jamanaw bɛ convention signé u ni ɲɔgɔn cɛ bɛnkanw ka taga domaine kɔnɔna la o domaine kɔnɔna la n'i ye règle Nelson Mandela ta n'an b'a fɔ ma ko la convention des nations unies dans le domaine pénitentiaire a yirara k'a fɔ ko ka corps dɔ créer spécifiquement corps min ka baara ɲɛsinnen bɛ kasobon kɔlɔsili ma a gestion administrative et financièrement a question juridique et judiciairement o bɛɛ bɛ confier corps kɛlɛ min na donc mali tun b'o hakili jagabɔ la o bɛ kɛlɛ o n'a ma ɲa k'an b'o créer donc ninnu dun bɛ an tɛ ninnu ta ka taa n'olu ye siɲɛ kelen ani corps wɛrɛ fana tun bɛ yen o ka mission tun confier bɛ gendarmerie la n'an b'a fɔ ma ko la protection civile o fana tun ma créer mais olu ka mission tun confier bɛ gendarmerie la olu tun b'o baara kɛ u ko mais n'a ma ɲa ko maintenant an k'o mission bɔ gendarmerie bolo ka corps fila in créer donc maintenant an tɛ se ka taa armée la maintenant ko mais an k'u tila ni corps fila ni ɲɔgɔn cɛ au moins o bɛ ko o corps fila sigilen ye sen kan baara tɔw bɛ kɛ donc o anw tilala ka 800 ta ka répartir ka 300 bila ka taa ka protection civile créer ka 500 bila ka na ka corps de surveillance de prison créer donc anw na cogo filɛ c'est à dire que normalement min kun kan ka kɛ n'i ye mali sariya ta la loi portant création de services organisation et fonctionnement i bɛ papier de ta fɔlɔ ka sariya sen de ta ka corps créer ka tila ka mɔgɔ ɲini mais mɔgɔ dɔ sɔrɔla fɔlɔ k'a sɔrɔ sariya sen ma na donc anw nana tan papier foyi tɛ yen gardiw ye passation k'anw ma tan an y'an ɲɛsin prison baaraw ta donc anw ye gendarme fɔlɔw de ye et puis recrutement caman kɛra ka fara olu kan anw yɛrɛ y'an yɛrɛ sɔrɔ kɔnɔna la ka sinon moi je suis de la promotion 2007 donc an nana ka na fara u kan ka toujours ka effectif renforcer ka taa ayiwa yakuba konanji ko k'a tɛ tɛmɛ nin kan n'ala sɔnna inchallah ko diyara n ye ale bɛ taga baara la sisan ale yɛrɛ bɛ bɔ Ottawa ka taa a bɛ métro ta ka taa baara la yɔrɔ la ko ale kɔni bɛna émission tɔ lamɛn sini de ko ɲininkali tun b'a bolo k'ala ka taga ni ka segin nɔgɔya k'ala k'o kisi tɛŋa tɔɔrɔ ma u ɲuman ka segin ka na an ɲuman sɔrɔ yan sisan an bɛ segin an ka a dakun kɔrɔ la i tun bɛ ka kunnafoniya min fɔ n'ala sɔnna ma n'i y'a jateminɛ ɲininkali bɛ ko mɔgɔ baarakɛla catégorie jumɛn ni jumɛn bɛ baara kɛ kasobon kɔnɔ dans un premier temps fo mɔgɔw k'a dɔn fɔlɔ kasobon yɛrɛ ye min ye fɔlɔ parce que n'i t'a dɔn kasobon ye min ye mɔgɔ minnu kan ka baara k'a kɔnɔ e tɛ se k'o dɔn
kaso bon ye mɔgɔ lamara yɔrɔ de ye. Mɔgɔ lamara yɔrɔ mɔgɔ qualité jumɛn mɔgɔ minnu ni sariya bɛ ɲɔgɔn na. Sariya ye jumɛn ye? Société kɔnɔ an bɛ bɛn taabolo dɔ de kan. K'a fɔ nin tɛ kɛ, nin bɛ kɛ, n'i ye nin kɛ ka sariya sɔsɔ, an ka taabolo sɔsɔ, i bɛ ɲangi. Maintenant n'e bɛ ɲangi, jɔn bɛ e ɲangi? O société kɔnɔna la an y'o fana mission ta k'o confier baarakɛla catégorie dɔ la, olu de bɛ ɲangali kɛ, olu de ka baara ye sariya sira ye, olu de bɛ se k'i minɛ k'i bila kasabon na, o n'olu jɔn ye n'an b'a fɔ awɔ n'o ye an balima magistrats ye, o y'an ka société an ka jamana organisation ye, an y'o mission confier o la, k'a fɔ olu ka mission ka société organiser n'an ye bɛnkan kɛ minnu kan, o bɛnkan sabatibaga olu fana bɛ veiller o kan, n'i ye mɔgɔ ma sɔn o ma i bɛ bila bɛrɛ la, n'i bilala bɛrɛ la i bɛ taa bila yɔrɔ jumɛn? O de ye kasobon ye. Donc kasobon ye mɔgɔ lamara yɔrɔ de ye, mɔgɔ minnu ni sariya bɛ ɲɔgɔn na n'u ye société taabolo sɔsɔ, kasobon yɔrɔ y'o ye fɔlɔ. U b'a fɔ ko bamananw ko kuma ko misi bɛɛ bɛ gɛn ni bɛrɛ kelen ye, mais mɔgɔninfin bɛɛ n'a gɛn bɛrɛ dɔn, et surtout mɔgɔninfin minnu ni sariya bɛ ɲɔgɔn na minnu ye sariya sɔsɔ. Donc n'i y'olu bɛɛ kɛ kulu kelen kɔnɔ k'olu bɛɛ bila yɔrɔ kelen n'an b'a fɔ ma ko kasobon kɔnɔ, o mɔgɔninfinw mago bɛ fɛn caman de la. Donc n'u mago bɛ fɛn caman na, donc u mago bɛ kɛ baarakɛla catégorie caman de la. Baarakɛla catégorie caman. Mais o baarakɛla catégorie caman ko pour que a baara ka kɛ ka ɲa, an bɛ exemple ta i n'a fɔ Sénégal kan. N'i taara Sénégal administration pénitentiaire la, photographe bɛ yen, informaticien bɛ yen, minnu chargelen bɛ sécurité la o bɛ yen, minnu ka baara ye réinsertion sociale o bɛ yen, minnu ka baara ye c'est-à-dire bɛɛ mago bɛ diɲɛ fɛn o fɛn na ko buna hadamaden mago bɛ jɔ a la k'a la dilan kura ye ka hakili yɛlɛma, nin bɛɛ bɛ kasobon kɔnɔna la. C'est-à-dire agent de la sécurité bɛ yen, personnel d'appui bɛ yen, an b'a fɔ ma ko les psychologues, les psychiatres, les enseignants. Mɔgɔninfin fɛn o fɛn n'a bɛ mɔgɔninfin na dilan kura ye nin catégorie bɛɛ bɛ yen, mais a catégorie bɛɛ bɛ taa cogo di? Aw bɛɛ bɛ taa sur la base d'une seule corporation. Aw bɛɛ bɛ taa fɔlɔ comme surveillant de prison o qualité la. N'aw taara comme surveillant de prison, bɛɛ bɛ tila ka taga i ka spécialité la. Parce que i b'a sɔrɔ corps kelen dɔrɔn de bɛ yen, les corps de surveillants de prison. Maintenant composé de plusieurs spécialistes. C'est comme i b'o cas ye dɔɔni anw fɛ yan, corps min na n'i taara armée la sisan, i bɛ taa ye sɔrɔdasi bɛɛ bɛ taa sur la base du statut de l'armée. Mais médecins bɛ yen, infirmiers bɛ yen, sages-femmes bɛ yen, mécaniciens bɛ yen, chauffeurs bɛ yen, i mago plombiers bɛ yen, n'i taara génie militaire la plombiers bɛ yen, minnu bɛ sirada da olu bɛ yen. Mais d'abord aw bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ jumɛn na k'aw bɛɛ ye sɔrɔdasi ye fɔlɔ. Ça c'est le statut maire, bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ o de kɔnɔ. O dɔ la n'i y'a statut lajɛ, i b'a lajɛ a statut tout ça dans un cadre unique, mais de plusieurs spécialistes. Bɛɛ ye sɔrɔdasi ye, mais ni recrutement bɛ kɛ, a bɛ fɔ nka bɛɛ hadamadenya mago bɛ fɛn o fɛn na, a bɛɛ de bɛ recruter, mais aw bɛɛ bɛ recruter ni statut kelen de ye fɔlɔ. O y'aw bɛɛ banna aw fa ye, aw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ min na, après bɛɛ bɛ t'i ka branche la. Maintenant n'aw taara aw ka branche la, e mɔgɔ min taara comme médecin, o de la i bɛ taa armée la ici bɛ taa ye k'a fɔ ko médecin militaire filɛ qu'il est commandant de zone. Ale tɛ se k'o baara kɛ, o t'a ka baara, ale ka baara ye santé de ye. Maintenant santé mɔgɔ bɛ évoluer cogo min na domaine min kɔnɔna la, ale fana bɛ t'o kalan de kɛ, ale b'a ka jala sɔrɔ o kɔnɔna de la, a b'a ka avantage fɛn o fɛn liélen bɛ ale ka baara gɛlɛya n'a risque n'a danger la, ale b'o sɔrɔ. Olu ka galon fɔn ye rouge ye, bilenman. Voilà. Mais maintenant ni mɔgɔ min taara comme mécanicien, i bɛ taa sɔrɔ mécanicien ya baara kɔnɔna la, ale fana ni hakɛ minnu ka kan k'o fara a ka sɔrɔdasiya baara tɔ kunanko kan, o bɛ d'a ma. Ni mɔgɔ min taara comme plombier, la même chose. Mais aw bɛɛ ye jɔn ye? Aw bɛɛ ye sɔrɔdasi de ye. Bon n'i taara Sénégal corps de surveillant de prison organisé bɛ tan dɛ. Alhamdoulilah moi j'ai eu la chance ka formation kɛ. Olu bɛ ten de. D'abord bɛɛ de ye surveillant ye fɔlɔ. Bɛɛ bɛ taa formation commune de base kɛ ɲɔgɔn fɛ. Maintenant n'aw bɔra o formation commune de base kɔnɔna la, e taara ni spécialité min ye, e bɛ tila ka na corps kɔnɔna la tugun ka t'o formation de renforcement de capacité kɛ, ka tila ka t'o baara kɛ. Ne taara comme journaliste, et surveillant journaliste ye. Ne taara comme médecin, et surveillant médecin. Ne taara comme psychologue, et surveillant psychologue. Ne taara comme psychiatre, ainsi de suite, ainsi de suite. Mais aw bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ba ni fa kelen de la, n'o ye corps de surveillant de prison ye, bɛɛ n'i ka spécialité, bɛɛ n'i ka branche.
mais Mali ka dérapage kɛra jumɛn n y'o de fɔ min ye n balimakɛ min ye question posé ale ka question yɛrɛ de y'an permettre ka émission introduit parce que anw ta kɛra ko sɛn de bilala ɲɛsen ye mɔgɔw sɔrɔla yanni sɛbɛn ka na sɛbɛn de kun kan ka na fɔlɔ k'a jira k'a fɔ bon maintenant an bɛna nin kɔɔri in créer nin kɔɔri in ka baara bɛ taga kasobonw lakɔlɔsili kasobon kɔnɔmɔgɔw lakɔlɔsili u bɛrɛbɛrɛli u tɔpɔtɔli ani u mago bɛ fɛn o fɛn na donc n'o statut kun tara fɔlɔ i b'a ye dysfonctionnement min b'anw fɛ yan bi n bɛna n da dɔn dysfonctionnement na i t'o y'anw fɛ yan bi parce que o b'a sɔrɔ kɔɔri kelen dɔrɔn de bɛ yen dysfonctionnement b'aw la de a bɛ yen n bɛna n da don a la o tari ɲɛ o de la n k'an b'a ta kɔfɛ a bɛ organiser cogo min na a ka kan ka cogo min yan ta bɛ cogo min na i bɛna ye k'a fɔ dysfonctionnement bɛ yan ta la n ye exemple ta Sénégal kan mais nin bɛɛ fana bɛ taga a yɛrɛ sɔrɔ sariya sun dɔ de kɔnɔ parce que jamanaw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ domaine kɔnɔna la ka bɛn taabolo dɔw la n'an b'a fɔ o ma ko convention soit traité ou accord n'aw y'o k'aw ni ɲɔgɔn cɛ maintenant jamana bɛɛ bɛ taa i sigi ne fɛ an ye bɛnkan min kɛ n'o ye nin convention ye o bɛnkan kɔnɔna la ne kan ka la waleya cogo di e fana bɛ tila ka texte wɛrɛw ta n'an b'a fɔ o ma ko des instruments juridiques nationaux pour que ka se k'o convention na waleya Mali ye o bolonɔbila kɛ convention de règle Nelson Mandela n'an b'a fɔ o la convention des nations unies convention dɔ fana bɛ yen ko Beijing ani Riyad ani Bangkok nin convention ninnu bɛɛ dans les domaines pénitentiaires Mali ye bolonɔbila kɛ nin bɛɛ la mais Mali kan ka sɛbɛn ta ka nin convention bɛɛ la waleya nin convention ninnu b'a fɔ ko Mali ka kan ka corps de créer corps min ka baara ɲɛsinnen don nin mission bɛɛ la mais anw na kuma o de kun ma kɛ yan'anw ka na i ye min fɔ kɔsen bilala ɲɛsen ye maintenant yan'anw ka na ni mɔgɔ catégorie dɔ bɛ baara kɛ prison kɔnɔ olu tun bɛ baara kɛ kɔrɔlen yan'anw ka corps ka créer mais olu tun bɛ relever ministère wɛrɛ de la jamana b'o fɔ ɲɛna bon aw bɛ relever nin ministère de la mais a ye taga baara kɛ kasobon kɔnɔna la n'u nana en appui a fɔ de ma ko les personnels d'appui olu nana fara aw kan ni voilà mais o y'a sɔrɔ an ka corps tun ma créer maintenant an ka corps créer n'i y'o statut ta la loi 031 du 7 juillet 2016 à article fɔlɔ o b'a fɔ ko le personnel de la surveillance des services pénitentiaires et de l'éducation surveillée dans un cadre unique. Ça veut dire dans un cadre unique au kɔrɔ ye jumɛn ye surveillant mago bɛ spécialité fɛn o fɛn na a bɛɛ ka kan ka ta sous le coupole du corps de surveillance de prison dans le même cadre unique. Comme il y a Sénégal ta détaillé cogo min na. C'est-à-dire n'an bɛ yɔrɔ min na ko bi au statut in kɔnɔna la n'i tagara à article 46 relative aux conditions générales de recrutement on b'a fɔ que le ministre en charge de l'administration pénitentiaire prend un arrêté d'ouverture de concours de recrutement au corps de surveillance de prison avec tous les spécialistes dont le corps a besoin. Ça veut dire que n'ale b'o arrêté de recrutement ta a b'a jira k'a fɔ ɲinan an bɛna surveillant 100 recruter o surveillant 100 la an mago bɛ sage-femme 10 na an mago bɛ médecin 5 la an mago bɛ psychologue 2 la a bɛ nin bɛɛ déterminer arrêté kɔnɔ et mɔgɔw bɛ na u ka dossier déposer en fonction des profils u bɛ fɛ ka taa min na. Donc ne bɛ fɛ ka taa journaliste la. Ne bɛ fɛ ka taa journaliste la e bɛ na bon ne bɛ fɛ k'an postuler comme surveillant journaliste i bɛ ka dossier constitué conformément i b'a déposer. I bɛ taa sɔrɔsi kalan kɛ. I bɛ taa sɔrɔsi kalan kɛ fɔlɔ parce que o ye base ye non o ye diyagoya ye o ye base ye n'an bɛɛ taara o kalan kɛ ka na non c'est comme ça ça dit que la structuration bɛ tan de o mais anw ta ɲɛsen de bila kɔsen ye c'est mélangé la donc n'an bɛɛ taara o kɛ k'o commune de base kɛ n'an nana e Kassim bɛ t'i ka surveillant journaliste ya baara la ne bɛ na ne ye spécialité min kɛ ne bɛ na o la ni minnu nana pour la sécurité olu bɛ t'u ka formation à renforcer sur la sécurité mais i b'a sɔrɔ aw bɛɛ ɲɔgɔn sɔrɔ dénominateur commun min na ça c'est le corps de surveillant de prison mais Mali la kasobon tun bɛ yen mais corps tun ma créer garde nationale ka sécurité bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ mɔgɔ dɔw bɛ bɔ développement social la olu bɛ na mission de travailleurs sociaux exécuter prison kɔnɔ mais il relève du ministère du développement social médecins olu relève ministère de la santé la mais olu bɛ na prison kɔnɔ ka na lakana baara kɛ enseignants olu relève le ministère de l'enseignement supérieur la ou secondaire mais u bɛ na prison kɔnɔ ka na aspect enseignement kɛ dans le cadre de la rééducation sociale maintenant magistrats olu ka baara fana ka ye k'u bila ka na kasobon na olu fana bɛna de temps en temps ka na lajɛ les conditions voir comment au moins accélérer les dossiers olu fana bɛna o baara kɛ nin bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kasobon kɔnɔ mais normalement nin spécialité bɛɛ kan ka taa sur la base de corps de surveillance de prison donc mais yan ta la o tɛ ya an t'a to ye bi
Maintenant, au Konala, faut 100 $ en 2007, je pense bien. Au Canada, on a 100 €. Ministère de la Justice, il nana la die, qu'a demandé que quand les référendables à cas personnel d'appui recruté, à y retourner. Ministère de la Justice. Ministère, parce que nous ministère de la mais l'institution, c'est le ministère de la Justice. Donc, on est bien Watimina, ça engage sa responsabilité. Donc maintenant, allez nous la dire. Bon, maintenant, na manya ko ni mo nous bena, médecin bena, enseignant bena, psychologue et jardinier ou tout, olu bena, et c'est né retna à recruter ni rotola. Donc, né à recruter au tola. Ya no bon, avant qu'aller ko recruter, aller kunga étude de faisabilité de ne na ni corps fait recruter, mais ni corps bébé département verula. Et c'est jamana kelen kono loi fla bi se ka di corps kelen ma wa o se ka ke o mais ne que ce soit enseignant psychologue psychiatre travailleurs sociaux ni be loi do be ka ni corps be créer ka be bla département do konna la donc ne yolu recruter et tu sais ka statut do lu mablé parce que on be yoro wéré mais maintenant e ka nga minke corps mi bi fait non e corps de surveillance de prison et quand on recrute le mais on sera on fana statut au statut loi mon parce que moi de on tagra mo on na ka so sera sebe mana on yere de wula ka joke ka kele ke depuis akara dans dem bangara de sebentala on ta kungra tande wolo seben kundana donc depuis 97 ndanga encore kerela anya wuli ka joke foka na se anya décret de son namba fa ko décret 008 on na sura en 98 mais au décret infana page flan na utanga barake anya wuli ka joke tum foka na se 2016 ma nanya loi soro o loi ni anga fembe défini wa soro ministère de la justice aller personnel spécialisé do recruter à retola mais ka soro o lu ka statut be département verela donc o lu ba le bolo statut ta le bolo ka do lu mabile donc akara ambe ba kono mais ko tigi ba tigi ye corps de surveillance des prisons de parce que au début Sénégal au début France voilà all taille mais il personnel vero fona be mais olu tise olu fait ka droit do soro unimi mangolo olu tise ko soro parce que anga statut est appliqué olu kan bon o banchela parce que ministère fana yo recruter mais ministère tada ba ka chogo mina parce que déjà au corps fana be ata atlensi ça bon atlen chogo fana o kelen do ka kamana ga ateka clé parce que ni anga statut fana la je mimba on gérer bi condition do de faire ko pour que ka kai ici ka ken ni inter catégorie maintenant sur o mo nu balé bolo olu si temeno la olu se ka do anga statut kono mais dawda ni mina atlan chogo di bon aglan chogo kon be ministère bolo donc ce qui fait que ni tara am febi il est personnel chama soré nous te surveillant des prisons mais ministère ka mo recruter londo mais peut-être sur le personnel fana statut bu département wéré là mais au département tout reconnu parce que fana va faut qu'ale mou recruter ale muta donc ale tout reconnu donc problème be bon maintenant wuli ka jobe 1900 oui saria appliquer le donc on y a une loi à l'article 46 qui parle des conditions générales de recrutement ministère de la justice qui a une spécialité de recruter sur la base du corps de surveillance des prisons mais depuis 2016 femme bio parce que Mali là saria tali ouais quel est saria appliquer les fana quel est alors que les principes juridiques voudraient que la loi, si elle est adoptée, son application est obligatoire. C'est l'un des principes de la loi. Les principes obligatoires, les principes caractère impersonnel, les lois caractère dodé. Natara a appliqué les jaguari. Allah wala jaguar, mais faut depuis 2016 faut bi. Article ou recrutement kala. Est-ce que vous avez joro soro parce que mo mana ke tugo joro nyini ko me jaye ani ka sika nyemoga dima i ka sika lakodon tuga sukudo la akona la ga barala a joro soro e problème ye parce que ni be joro mi soro joro mi nga dima statut de bo foneto statut ko net soko joro soro donc ni tarasa comme journaliste net sika ndisi ko sika ko nena awbe ni disi ko ne ba fait moi je vous reconnais pas parce que moi mon statut ne s'applique pas à vous parce que moi je suis la colonne c'est comme ni mon film ta kokolo kajigi galaka ko noro le kokolo lawo mais kokolo da gala fanga kokolo ne le kokolo donc en noro le mena na manyambi frank la jigi mais ne kokolo ne beton nona donc au personnel do ban fait mbi
il b'a ye olu fana b'a aspirer ka nomination de poste dɔw sɔrɔ o to k'o sɔrɔ parce que par exemple anw ye finitigilakaw jateminɛ anw ye finitigilakaw ye n'i ko ka finitigilaka commandé par un personnel civil c'est un problème ni poste politique tɛ fo poste opérationnel ni ministère don o ye poste politique ye i y'a faamuya mais n'i y'a nana fonctionnement kɔnɔma la e tɛ se ka ne commandé o parce que an ka état tɛ kelen ye an bɛ sécurité de kɔnɔ ne bɛ sécurité dɔn ka tɛmɛ e bɛ se ka ne commandé cogo di mais mission min bɛ yen o bɛ confier la mais a yirala k'a fɔ pour que parce que non régisseur tɛ se ka kɛ maa wɛrɛ ni surveillant de prison non régisseur tɛ se ka kɛ Mali fan si n'i tɛ surveillant de prison ye i tɛ se ka kɛ directeur régional n'i tɛ surveillant de prison ye même dans le fonctionnement n'i taara an ka direction na i bɛ taa sɔrɔ bon chef de division y'a confier len bɛ personnel civil dɔw la mais olu bɛ waatilakow de mais sinon si on parle de l'aspect sécuritaire o bɛ se ka confier personnel civil la donc o don n'a nata n'Ala sɔnna a ma kow bɛ senna. Est-ce que yɛlɛma tɛ se ka kɛ pour que au moins yɛlɛma bɛna kɛ yɛlɛma ye jumɛn ye kura minnu bɛ na olu kana na kɛ kɔrɔlenw non kura minnu bɛna an y'o de fɔ ministère ye vraiment d'arrêter de recrutement encore des personnels spécialisés k'a sɔrɔ a ma ta sur la base du corps de surveillance de prison la loi a déjà dégagé ça an y'o fɔ ministère ye donc à partir de là recrutement tɛna kɛ bilen ni recrutement fɛn o fɛn bɛ kɛ o spécialité domaine kɔnɔna la a bɛ kɛ sur la base de la loi qui est en vigueur qui s'applique aux surveillants de prison, notamment en son article 46. Donc il y a un dysfonctionnement en bébé comme surveillant de prison, mais bébé tika barake, il y a spécialité là, il y a avantage, il y a un sur la gueule, il y a une formation, il y aura un programme pour tout cela. Et dans la zone où l'école est réformable à créer, on doit adopter, au terminal il faut promulguer. Ni l'école créera, l'école va prendre en charge toutes ces spécialités dans un programme de formation. Donc il y a un dysfonctionnement de banque, dans l'école de la police là. Catégorie B, la formation dans le domaine policier, il la protection civile la même chose, au niveau de la gendarmerie aussi la même chose. En ben kele de la, et moi, ni bolokun kele était sénégalement entendu. Jamana te fendi mo ma kavaki chekanyu. Il be wuli ki ka droit kele kele. Eh jamana minga souvent on fait fi à l'application de la loi, et ben mon droit quoi fola. Ni ya on na toko yerla, on na toko regara sa soso de konna la. Donc maintenant ni bo jamana façon kono. Ibe wuli ka jode ke ibe wuli ka jode ke ki tanyini donc n'aw kɛra sɔrɔsi o damandaw la parce que amana nda do kuma la parce que ngunu kuma o be sena mais c'est une manière en réalité amana nda do kuma la ka voir a nécessité be jamana kan cogo di e se nafa bala wa e se nafa talawa abina droit mais piétiner donc amana nda do nin bela maintenant jamana mo do kono na gide mine abina cogo mina parce que ni ye mo ne finga hake 1 centime bosiala il y a la position de révolte là après qui manque watini mais à tisa ka mangu à sibé c'est-à-dire on dit que le droit acquis est consacré les droits acquis doivent être préservés mais ni ko bo mine d'une manière et ba tigi la position de la ala sona ma mena anda do la comme angume ka prison qu'on a comme fo je pense que au euro famuna na me fa ka euro do famu sisa e ko ni mo comme de surveillant de prison et tu sais ka jɔyɔrɔ sɔrɔ ni taara statut wɛrɛ la i tɛ se ka jɔyɔrɔ sɔrɔ o tuma mɔgɔ minnu bɛ yen n'olu tɛ surveillant de prison n'olu ye régisseur olu t'a sɔrɔ cogo di. non régisseur tɛ Mali la bi qui n'est pas surveillant de prison. o tɛ yen. a tɛ yen directeur régional tɛ Mali la bi qui n'est pas surveillant de prison. an ka direction nationale yɛrɛ kun dirigelen bɛ par le personnel civil. an ye wulikajɔ kɛ nkan tɛ jɛn n'o ye bilen. parce que problème de compréhension bɛ yen anw bɛ lakana kuma de fɔ fɔlɔ-fɔlɔ parce que i tɛ se ka prison fɔ ni lakana yɛrɛ tɛ. Ni lakana sabatira de i da bɛ dɔn aspect o kɔnɔna la maintenant ne ye mɔgɔ bila o bɛɛ kunna mɔgɔ min tɛ lakana dɔn lakana baarakɛla tɛ incompréhension kun b'an n'o ni ɲɔgɔn cɛ an ye wulikajɔ kɛ k'a yira k'a fɔ bon maintenant après plus de 30 ans d'exercice on est mûr maintenant nous voulons que an ka direction ka d'an yɛrɛ ma an yɛrɛ b'an yɛrɛ gérer donc o de la kɔnɔna n'i taara an ka direction na i b'a ye an yɛrɛ surveillant de prison bɛ yen bi n'o ye général Abdoulaye Idrissa Maïga ye celui qui est aujourd'hui le directeur national de l'administration pénitentiaire de l'éducation surveillée qui est surveillant des prisons. Ambe Alisa. Bole yore na ye. O kele fana la ambe wulikajɔ la ko direction nationale fana bon national la ka kɛ général ye. Peut-être direction nationale ka compétence ka dɔgɔn. A ka force d'attraction ka dɔgɔn. Donc direction générale ale ka capacité ka bon n'o ye. Donc an y'a yira k'a fɔ Mali kɔnɔ bi prison 60 nin kɔ direction 19. Donc direction nationale tɛ se k'o gérer. A direction nationale division 2. Il y a la division fana kɔnɔna la i b'a sɔrɔ section fila ou saba de bɛ kɔnɔna la mais une direction nationale donc ça a une nomenclature encore plus large ah voilà au cas bon donc an bɛ wulikajɔ la pour que direction fana ka yɛlɛma ka kɛ direction générale afin que maliyɛnw bɛ min ɲini kasobon ko la
kaso nga mission ye min ye a objectif min ye o ko sɔrɔ mais o tɛ se ka kɛ tant que n'an bɛ nin situation enclavée in kɔnɔna la quoi donc o wulikajɔw fana bɛ sen na kɔrɔ Kassim o fana bɛ syndicat ka kɛlɛ yɛrɛ donc kɔrɔ ni syndicat tɛ yen dɔrɔn a tɛ se ka ɲɛnabɔ a tɛ n'a dun ma ɲɛnabɔ maliyɛnw bɛ min ɲini kaso bon o t'a sɔrɔ ayiwa mais bi min kunba bɛ maaw la o ye Bamakɔ kaso bonba ye n'Ala sɔnna don o don an kɔni b'a mɛn ko mandat de dépôt don o don an b'a mɛn ko placé don o don ou bien ko ka taga ni nin a dun bɛɛ bɛ taa o de fɛ yen an b'a mɛn kuma la ko dɔw bɔra o fɛ yen ka taga kaso bon yɛrɛ bɛ cogo di bi jama ka ca o ma de wa ou bien a ko bɛ cogo di kɔrɔ Kassim i bɛ diɲɛ bɛɛ yaala i taara diɲɛ jamana o jamana kan i tɛ se ka lakana kuma fɔ n'i m'i da dɔn kasobonko la i tɛ diɲɛ jamana si sɔrɔ yen k'i bɛ hadamadenya bunakun n'an b'a fɔ ma ko le respect des droits de l'homme k'a sɔrɔ i m'i da dɔn kasobonko la donc maintenant yɔrɔ min b'o yɔrɔ cogo la o man kan kɛ bolo kɔfɛ fɛn ye o justice fanga ye jumɛn ye justice fanga ye kasobon de o donc ni justice fanga ye kasobon ye comme n'u ko k'a ka taa nin bila ko bila yɔrɔ tɛ yen ayi ka taa bila ni kasobon tɛ yen sisan n'i y'a minɛ i b'a kɛ cogo di c'est là la question, c'est la question qu'on doit se poser d'abord. Ni kasobon te ni nyi minɛ b'i bila min an dun ka sariya kɔ n'i y'an ka constitution ta qui est la loi fondamentale mandat de dépôt tɛ se ka exécuter diɲɛ fan si ni kasobon tɛ n'i taara n'a ye yɔrɔ o yɔrɔ o ye sariya sɔsɔ ye ni mandat dar'i kan n'i ma taga kasobon kɔnɔ i bilala yɔrɔ o yɔrɔ o ye sariya sɔsɔ ye a man ka kɛ a man kan ka kɛ o les établissements pénitentiaires sont le seul lieu où on exécute le mandat de dépôt n'i taara n'a ye yɔrɔ o yɔrɔ o ye sariya sɔsɔ ye i taara n'a ye gendarmerie la o ye sariya sɔsɔ ye i taara n'a ye police la garde à vue la o ye sariya sɔsɔ ye tant que mandat de décerné la tant que juge ye mandat décerné bon maintenant ça veut dire que mandat fanga ye jɔn ye kasobon tɛ yan tribunal fanga ye yɔrɔ jumɛn ye kasobon tɛ yan donc maintenant ça veut dire que sariya labatoli hadamadenya bunanguli n'o y'a fɔ le droit de l'homme la sécurité se repose sur les prisons donc o yɔrɔ ka kan ka kɛ yɔrɔ ye yɔrɔ min n'i y'a y'i ɲɛna i b'a dɔn k'a fɔ yan non nin ye yɔrɔ ye mais yala i kan ka kasobonw lajɛ Mali la bi kɛ n'i ko k'i b'a fɔ bi ce n'est pas bon pour l'État a man ɲi État image ma an tɛna n da don o la pour an bɛ se k'a fɔ n'i taara n'an taara k'an fɔ an bɛ taa n ye convention minnu fɔ les conventions des Nations Unies ko kasobon kan ka jɔ ni caractéristique min ye k'an da don o la n'i taara an taw lajɛ i b'i yɛrɛ b'a apprécier kasobon tɛ jɔ i n'a fɔ ko siso a bɛ jɔ ni segment dɔ de ye caractéristique dɔ de ye a quartier les matériaux de construction a ka environnement a mago bɛ matériel de sécurité jumɛn na mɔgɔ catégorie jumɛn kan ka baara k'a kɔnɔ ni nin bɛɛ ma ɲɔgɔn sɔrɔ a kɔnɔ dɔrɔn i bɛ se ka tɔgɔ wɛrɛ de f'a ma mais ces règles là n'an b'a fɔ ma ko les normes internationales de construction d'une prison a m'o répondre n'a m'o répondre ça veut défense bɛ ni défense bɛ a bɛ jouer sécurité kan sur la prison ni sécurité défaillera sur la prison a bɛ jouer sur la sécurité nationale o de b'a ye n'a pétera anw fɛ dɔrɔn unité bɛɛ bɛ wuli policiers bɛ wuli gendarmes bɛ wuli gardes bɛ wuli parce que localité kelen de bɛ n'o ye prison ye a man kan ka péter n'a pétera yen dɔrɔn ça va jouer sur la sécurité nationale o de la i b'a ye a bɛ fɔ ko une faille de l'administration pénitentiaire est un trou noir pour la sécurité nationale ça veut dire c'est un point stratégique a kan ka lakana a mago bɛ fɛn o fɛn na a kan ka k'a la pour que ni minnu bɛ dankari kɛ sara n'olu mina ka na bila kɔnɔ olu ka sécurité ka assurer population quiétude kana da au sein de la population donc n'o ma kɛ prison na dɔrɔn là il y a matière à discuter n'i taara Keɲɔrɔba lajɛ i bɛ prison analyser de deux formes d'abord le premier aspect a ye cogo la visibilité i bɛ se k'a fɔ a ɲɛna la visibilité maintenant aspect filanan minɛn jumɛn donna prison joli la est ce que minɛn minnu donna la est ce que ciment dose ɲɛna wa est ce que cɛncɛn min ka k'a la o ɲɛna wa est ce que nɛgɛ min kan ka don kasobon na o donna la wa est ce que nin yan kan ka kɛ brique plein de ye wa n'i y'o fana bɛɛ analyser i bɛ se ka kasobon apprécier bon sur les antennes je me permets pas ka Keɲɔrɔba apprécier n'i ko k'i b'a apprécier o fana ye kuma wɛrɛ ye i y'a faamuya mais n'i y'a jate ye k'a fɔ miiri ka jan a bilen i b'a fɔ non ni ɲɔgɔn tɛ Mali bɛɛ ni ɲɔgɔn tɛ diɲɛ bɛɛ mais n'i y'o lajɛ ça c'est de la visibilité apparemment mais allez-y analyser ɲɛ minnu fɔ minɛn minnu kan ka don a la minnu bɛ bila ka taa olu dɔw b'a fɔ ko ye lafiyalen don oui a bɛ lafiya parce que a kasobon tiɲɛna n'i y'a espace lajɛ ne yɛrɛ taara visiter tiɲɛ caman a aéré don et puis a mago bɛ ka capacité min k'a kɔnɔ parce que a jɔra ni hakilina min ye ko ka mɔgɔ 2000 ni 500 de k'a kɔnɔ
donc o t'a kɔnɔ fɔlɔ ça veut dire que minnu bɛ yen pour le moment voilà olu lafiyalen don sinon n'i ye kaso bon lajɛ Bamakɔkura a fɔra o jɔ kuma ko pour que ka adamadenya bunanko sabati en 1951 le premier régisseur de la prison a pris service le 3 mars 1951 un certain René, c'est un Français qui a pris service, c'est lui le premier régisseur de la maison d'arrêt de Bamako. Adjora en son temps pour respecter pour que ça bunanko la sabati ko mɔgɔ 400 a kana caya ka se mɔgɔ 500 ma ko n'o tɛmɛna o la dɔrɔn a yɛrɛ ka mɔgɔ 1 fara kan dangari bɛ kɛ kasoladen ka hakɛ la. Mais bi min b'a kɔnɔ an bɛ ka surunya ba 4 na. Donc pour dire que quelque part il y a un problème. Bon, la plus belle femme ne peut donner que ce qu'elle a. Muso cɛɲɛ na cogo cogo min se b'a ye a b'o de di. Donc anw ka fana ka se ye min ye ni mandat min dira ma ni mandatigiw mago jɔra don min na an k'a bɔ k'a d'u ma. Donc kuma b'aw ni juge de cɛ mais kasobon kɔnɔna la ni capacité d'accueil tɛmɛna dɔrɔn c'est voilà c'est une menace pour la sécurité. Mais est-ce que aw bɛ se k'a fɔ procureur ɲɛna ko bilayɔrɔ t'aw bolo wa? An tɛ se k'o fɔ. Ni mandat kɔnɔ an bɛ se ka min fɔ an fana bɛ mɔgɔw de écrit k'a yir'u la k'a fɔ bon nin tɛmɛna nin capacité kan donc au cas où ni problème la nous on n'est pas responsable mais mandat minɛli y'anw bolo diyagoya de n'anw banna ka mandat minɛ c'est comme an banna parce que procureur bɛ mandat ta ni jamana kɔnɔden tɔgɔ de ye a t'a ta n'a tɔgɔ ye dɛ a bɛ mandat da i kan ni jamana kɔnɔdenw tɔgɔ de ye anw dun fana bɛ baara kɛ jamana kɔnɔdenw de ye olu de b'anw sara c'est comme non i bɛ mɔgɔ min sara i y'a bila baara la banna ma an bɛ mandat minɛ mais an bɛ mandat exécuter an fana seko damayira la parce que sariya fana ko i se da ye min ye i bɛ baara kɛ n'o cadre kɔnɔna de ye. mais munna mɔgɔ dɔw b'a tɛ ka sɔn ka to olu ka to Bamakɔ yan sisan. O bɛɛ bɛ dépend an yɛrɛ ka fonctionnement na parce que on a une organisation interne parce que normalement n'o ye kasobon jɔ kasobon bɛ jɔ ni caractère normalement quartier dɔ kan ka kɛ pour des personnalités de ces armes mais n'o tolu critère répond vu la situation ou ni yɔrɔ falen don vu la situation an bɛna lajɛ bɔ yɔrɔ minnu lafiyalen don an b'o o la lajɛ ka kasobon yɛrɛ ka kɛ an yɛrɛ b'a fɔ ma ko le transfèrement o y'an ka baaraw ye quoi n'an mago b'i la an t'i bila yɛrɛ fɛ n'an mago b'i la an b'i ta mais i bilala Mali kasobon fɛn o fɛn o bɛɛ y'a dɔ de kan ka bila yen de. Il n'est pas dit voilà parce que n'i y'a jateminɛ normalement parce que kasoden ye catégorie 2 ye le prévenu n'an b'a fɔ ma inculpé ni prévenu minnu ma juge fɔlɔ ani minnu jugera maintenant ni min jugera sisan k'i condamné o la administration pénitentiaire b'i bila yɔrɔ yɔrɔ y'a diya parce que e bɛ i ka kaso banni de kɔnɔ mais n'e ma juge e man kan ka bɔ compétence territoriale kɔnɔ juge min ye mandat da i kan c'est que ni juge min ye mandat da i kan Bamakɔ e man kan ka bɔ ka compétence territoriale kɔnɔna la parce que a mago bɛ se ka jɔ i la waati bɛɛ voilà donc o de b'a ye chaque cercle prison dɔ bɛ yen chaque région prison dɔ bɛ yen n'i y'a mɛn ko tribunal prison filɛ voilà c'est comme ni juge min ye mandat da i kan jɔ i la e kan ka to jɔ i la cercle dɔ kɔnɔ f'a ka tila i la. Ne m'a fɔ ne ko c'est comme ni juge min ye mandat ta a y'an dala de la k'a kɛ kɔrɔ ka sufɛ inchallah o tɛ kɛ donc kasobon bɛ tan de mais comme récemment an nana ye bon mɔgɔ caman bɛ ka minɛ an bɛna lajɛ donc an bɛ se ka dɔw labɔ k'u bila yɔrɔ la à chaque fois ni mago jɔr'u la très rapidement an bɛ se ka na n'u ye. ne ko moyen b'aw bolo wa ka taa mɔgɔw nɔfɛ ka na n'u ye. bon moyen ko in ne bɛ fama aw ma tuma min aw tun b'a fɔ ko n'a sɔrɔ mɔgɔ ninnu dɔw bɛ ni mobili dɔw b'u bolo ni polisi dɔw bɛ se ka ɲɛ aw ma aw b'o la. hali sini o cas bɛ yen moyen dɔw bɛ yen mais halisa moyen ko bɛ yen an bɛ se k'a fɔ moyen ko n'i y'a fana évaluer approximativement moyen min b'an bolo bi moyen wurula min b'an bolo ka baara kɛ an bɛ se k'a fɔ à peu près 10%. 10%. kɛmɛ sara la 10 parce que kasobon bɛ yen hali sini Mali kɔnɔ kasobon bɛ yen hali sini mobili t'u bolo ka kasodenw ta ka taga n'a ye o bɛ kasobon na o man kan ka kɛ an bɛ yɔrɔ min na ko bi o. o tuma olu b'a kɛ cogo di. bon o b'u débrouiller u bɛna taa ye cogo min na u b'u débrouiller kuma caman ka ne yɛrɛ to localité fɔlɔ min na an tun bɛ kasodenw ta an yɛrɛ ka moto de la ka taa n'a ye ni cas d'urgence min kɛra yɔrɔ dɔw mobili sɔrɔ mais an nana ye an min ka ɲi bi kasobon bɛɛ n'a ka mobili direction régionale bɛɛ ka mobili mais an ka hali an ka direction régionale bi problème bɛ surtout ko kasobon mais priorité mais bien sûr que oui on a des directions régionales aujourd'hui qui n'ont même pas de véhicules de déplacement à partir il y a un direction sur le 19 mobile min bolo a bɛ tɛmɛ 3 la à taux directeur régional bɛɛ b'a senna de mais ça doit pas se faire alors c'est des directions qui ont été créées il y a plus de 5 ans 6 ans voire 10 ans mais hali an bɛ yɔrɔ min na bi mobili t'u bolo mobili jumɛn hali dɔw yɛrɛ bɛ local t'u bolo fo n'u taara u bɛ location de la mais o la n'an ka direction kɛra générale ye sisan direction générale bɛ se a b'a ka autonomie financière sɔrɔ ka nin bɛɛ kɛ voilà donc o de la i b'a ye fɛn y'a kɛ cogo o cogo i bɛ buter problème dɔ la. ayiwa commandant kasobon kɔnɔna yɛrɛ fɛn caman fɔ a la dɛ. a tɛ ban
a dumuni ko be cogo di ni waati alhamdulillah ambe vraiment état ya seko ko la fama wu seko ko la kasobon ko na dumuni bi am sa ka fo alhamdulillah ani santan temelen te kelenye zagaro ba te cogo ni zagaro ba ko ni o histoire ya am sa ko la ambo sa ko fo histoire la bargo ndatike tobli o histoire ya am sa ko fo histoire la mais o te biye ani lushi jamba de o histoire ya am sa ko fo histoire la o te biye alhamdulillah fama wu seko ko la jamana ya seko ko la sogo be kenana abe régime be varié donc ni ye min dum bi to dun sini alhamdulillah ko ni yewe yelema baye sinon fola ko mega kuna ni no kono ote bien sans acheter be bala donc pour dire que changement qu'on sur le plan alimentaire yelema karola mais alsa am do saka faraka mais ni belaw subaga dondaw akobe chogodi subaga donda bara ko ni ale vigilance 24 heures sur 24 subaga donda no e anga wurlu amba foko wurlanti dumuna don yore ba tentative be ke ne abayini ga dorogula don yende fengo fembe sécurité tien ababa yini kala don yende fe donc sécurité yenti se ga foko bi ko anya ke ga nye foi non tanke sadi yake chogo fay be ke mais alhamdulillah se ba be ka koko la min bo fana to be ban o e milan ko de toujours mais exemple ta Sénégal kan ni tara Sénégal dumuni be la don yoro fe dumuni be la don scanner de kono ka teme donc n'a sur fembe dumuni na un corps étranger un produit prohibé pour la sécurité scanner bayira o dumuni teteme mais on na ba daire an yara nanga technique nanga expérience nanga connaissance ou ama seko ke donc aka chala fe ambe chama mine an do progotra ka teme fana o nyenyini kuru kono ambo fana nyenyini ko fana mine o be kungola bara mais ni mo ne fin kungola bara ka se niveau do me ba cervel fa ka pra asi masiama donc minanga ka bolo ka bara ke bolo la minanga ka bla ka bara ke kungola min ba to absa ka carrière janke ka soro ima ere hakili tien donc ambo la nyini fama o fe scanner ka si kaso bombe la kaso bombe ka liminer namba fama ko liminer kaso bombe scanner ka si ka tout ce qu'il faut comme matériel et équipement pour la sécurité abe non la ine nunga ma chama na ni ate ban anya ke antahara dadon ka fosi ka fola ka correspondance ke ka besoin estimé adona ndo parce que nyamo fo ta nguna ni mata jamana ko fait une fois dans le cadre pénitentiaire ya abe jamana to kan choko na kana ke c'est juste une question de volonté parce que anga donc alsa abe na ga dumuni na atiki ba nene wa na be ga dumuni na atiki ba nene mais jama mi mbambolo be ni ko kibo be mo ni ko ke be mo keme la mo tanga dumuni te don parce que normalement parce que ba do fona ka mo anyo espérance là ou ka mo be prison na ou soit en double la nyokona ibe fa ka fa be dum poison dum na ta dama anyo kawye dans à l'espérance donc maintenant ni avec irani na ibina ni tara dum ni mo ibina dika 40 e to ni jamu abe arrêté de nan numu de karsama à telle heure donc ibe do goûter ya famia ni do goûter ni poison bala ni mo folo mesa we donc yana la ka sa ele folo besa mais bon mo ka so ba nya fa mo banani ko ba après dumuni be ditadi mo ma tete me mo keme nani mo keme dula to be ka dumuni donc ni mo ka dumuni ko kebo be la jorana ko be ka do goûter ato de mais espérance wele ba mbolo de toute façon ni nana ko ni ka pièce be di ambo arrêter ni ko ya tigi soro abe donc a fo ni tigi tena nani ni ni ka pièce di ki ka téléphone numéro ni ka adresse ni ka fe ni donc ba ye mo be barake vraiment baraka gele ko la barado sa fatiga la ba ni baraji na ko do nduma do bana tra chama silence ba sa be so ngola parce que na fera depuis 8h ni bo barala temps faut 17h c'est pas facile entre le militarisation au mana ni le flana commandant apuma kacha vraiment nyae dialogue la kun folo la don folo la mo ya kuma fo nga ko ta kunje kuma mai sebona bon nta do famille le kera la dialogue hukumu korona na wa ube aw fana ga damana lobbying de ke passer jamana ngono ben ga lobbying ke chugo do ni ga fere ke chugo do non lobbying make parce que dialogue la je ni dialogue nomenclature la je organisation parti politique ou entité ou de ñogon sora kono ka taka a dialogue ke ina fo jamana mago be fengo fena tout ce qui concerne la vie de l'état ou l'état kuma ke en surveillant de prison en compta organisation na ama participer à débat là mais ko jamana kono de ya la ñini comme la ñini de don et recommandation ko la ñini de ce n'est pas une décision mais jamana ko don e fendo de la ñini am se ka fo fe minu ta don parce que yani ka fo karsa ya ñini ka do karsa région e folo ni karsa e minya aujourd'hui en réalité
an ka bɔ analyse émotionnelle kɔnɔ an bɔ fɛn camanw ye à travers les réseaux an bɛ mɔgɔ camanw ye u bɛ état ka kumalase dɔw la bi u bɛ bɔ ka kuma dɔw fɔ a ma ɲi jamana image ma parce que kana c'est-à-dire c'est abus c'est utopique irresponsable ka bɔ ka taa sujet dɔ fɔ sujet min i t'a maîtriser an b'a ye dɔw bɛ fɔ u bɛ k'a fɔ k'ale ka furufuru feerelaw militariser an ye nin bɛɛ mɛn jamana représentant dɔw da mais ita y'a da ka maga k'a fɔ ale yɛrɛ bɛ yɔrɔ min na ko militariser parce que n'o kɛra ale yɛrɛ fana ko dɔ bɛ k'ale fana la mais bɛɛ ka militariser mais ale ka to yen donc surveillant administration pénitentiaire militarisée bi mɔgɔ min n'i bɛ administration pénitentiaire dɔn à l'origine i b'a dɔn de l'histoire depuis a bɛ fɔ ko kaso ka bɔ kaso la ka n'a fɔ ko zone ka bɔ zone la ka n'a fɔ ko prison ka bɔ prison na ka n'a fɔ ko établissement pénitentiaire mɔgɔ mɔgɔ n'i bɛ nin dɔn à l'historique dans les pays développés tu vas jamais dire ko k'a kɔrɔ militarisé tu vas jamais le dire mais an kana kɛ dɔrɔn bon aujourd'hui je suis devant le micro aujourd'hui je parle au nom de l'État soit à d'abord ils sont même pas mandatés par l'État o de ka ca donc n bɛ fɛn fɔ ka jamana kɔnɔdenw bila ka taa sira kan sira min n'an b'a dɔn issue favorable t'a la n'i y'an ka constitution ta disposition dɔw b'an ka constitution kɔnɔ u b'a fɔ ko les forces armées et de sécurité donc maintenant les forces armées o jɔn ye o ye sɔrɔsilakaw ye o et de sécurité o jɔn ye o ye corps paramilitaire ye o ça veut dire que des principes nin fila de kan ka kɛ jamana kɔnɔ des principes maintenant les forces armées olu mago bɛ mun na pour défendre l'intégrité territoriale à travers ses frontières aériennes terrestres et maritimes olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ au statut kɔnɔ n'o ye sɔrɔsilakaw ye maintenant les forces de sécurité o composition ye jɔn ni jɔn ye olu mago bɛ mun na jamana kɔnɔ pour assurer la sécurité des personnes et de leurs biens sur un espace donné a fɔ nin ma ko jamana ye principe dɔ bɛ jamana kɔnɔ régime si man ka toucher o la mais n'i nana i b'o améliorer de n'i y'o bɔ yen c'est comme il y a des acquis de 20 ans 30 ans 40 ans 50 ans e nana k'o kari jamana tɛ se ka to yɛlɛma la o principe bɛ sigi o ye jamana sigisɛn ye maintenant o de bɛ tila ka améliorer n'an b'a la au fil du temps plus an bɛ taa an b'a améliorer au fil du temps maintenant nana ka principe kari ka bɔ yen dɔrɔn on va aller sur une nouvelle base n'an taara sur une nouvelle base c'est-à-dire c'est pas bon pour la segmentation de l'État donc olu ye analyse émotionnelle de ye an y'a ye u bɔra waati dɔ ka réseau fan bɛɛ kɛ mankan ye a ye bɛɛ militariser a ye karisa militariser a ye furufurufeerelaw militariser a ye sotarama apprentis militariser mais an ka constitution kɔ ko ni jamana ka vie menacée ko bɛɛ ye sɔrɔsi ye a ma ban ka ban wa bɛɛ bɛ taa kɛlɛ daga kɛ bɛɛ bɛ jamana de fɛ i ni dungo la a ma ban ka ban wa mais à quoi ça sert ka mɔgɔw bɔ statut de kɔnɔ ka t'u bila statut kɔnɔ k'u bɔ statut alors que on a corps c'est un corps spécifique à travers les règles de Nelson Mandela à travers les conventions les règles de Bangkok les règles de Beijing quand on a bla fois un loi de ta donc jamana une loi ta pas dans un engagement statut fort ça c'est une loi il y a la loi portant création de la direction nationale de l'administration pénitentiaire au Fanabe il y a d'autres lois encore ça veut dire que Nigo qui est administration pénitentiaire militarisée tu vas faire fi à toutes ces lois il ben sara bébé ça est-ce que là tu bolé prison là non ça dit que mɔgɔ ma militarisation faamu kɔrɔ tɛ militarisation non qui bo statut de kɔnɔ ka t'i bila dɔ kɔnɔ sinon ni militarisé tɛ taa dilan ka na kura ye o minnu militarisé ils sont à leur fonction par exemple en balma police lakaw militarisé mais les commissariats existent jɔn bɛ commissariat la olu tɛ yan jɔn bɛ patrouille olu tɛ wa jɔn bɛ arsenal olu bɛ kɛ yan protection civile bɛ yen jɔn bɛ blessé olu tɛ yan mais c'est juste un changement de texte au de l'eau. Mais on ne va pas prendre les hommes et aller les refaire et les remodeler. Daouda, ni auka lajɛ laban ninnu lajɛ aw ka laɲiniw fana kɛ pour que aw ka hakɛw ka kɛ n'i y'o o kumaw jateminɛ ani falen bamananw kan ka kɛ kiiri tigɛko la parce que kiiri foyi foyi tɛ fɔ n'aw tɔgɔ t'a la ne yɛrɛ ye kiiri tigɛlaw ka sɛbɛn fɛn caman f'an ye n b'a ye aw b'a la n'aw tɛ sanfɛ aw bɛ duguma aw kɔni bɛ k'a fan dɔ la quoi bi o yɛlɛma minnu bɛ ka kɛ ni sariyatigiw yɛrɛ bɛ k'olu laɲini na aw b'olu kɔnɔna est ce que n'aw donna militarisation na aw na se ka to olu kɔnɔ. ne kɔni f'i ɲɛna n ko ce n'est même pas bon pour l'État d'abord État de b'a lajɛ fɔlɔ jamana kɔnɔ bɛ se ka fɛn dɔ laɲini mais fili kan
a bɛ se ka fɛn dɔ la ɲini fili kan n'i ye dialogue recommandation lajɛ à peu près c'est plus de 200 recommandations mais c'est objectivement concret 303 mais c'est concrètement objectivement aujourd'hui nous sommes en mesure d'appliquer tout cela. Ça veut dire qu'il y a un problème. ANR du joli. Ça c'est 400 et quelques, voire 500 et quelques. 510 je l'appliquer là. Faisons une évaluation. 33 là. Bon maintenant depuis quand? Maintenant la yini. Non maintenant exemple le dima. Oui. Ou koko association FVB. Ni chia ko be ula. Kokuti. Mais on a les dialogues phase nationale là. Ma fo ne y'a ɲini k'a fɛ mais n tilala ka mun ye ne yɛrɛ ka jate la mɔgɔ minnu yɛrɛ tun bɛ ka dialogue organiser n'a ɲɛmɔgɔya dir'u ma olu yɛrɛ o tɔn ɲɛmɔgɔw de ye a tununa pewu ka bɔ dialogue papier la ko association dɔ bɛ yen siya la dugu jamu ni fɛnw bɛ a la ko k'u ci ka bɔ jamana kɔnɔ pewu i n'a fɔ jinɛ dɔgɔ ninnu ni tapital pulako ninnu fɛ ko k'u bɔ yen. mais mun y'a bɔ a la. Ngo phase nationale a turuna kulugu do ka dun sira de don o de y'a bɔ a la o de tiɲɛ o kɔrɔ an ka siran dayɔrɔ ɲɛ jɔ fɛn bɛɛ bɛ da mɔgɔ si tɛ min tɛ sa a bɔra la parce que o mɔgɔ minnu nana o kuma kɛ olu ka dun sira y'o sira de ye olu bɛ kuma jamana ko la o sira n'o bɔra la olu bɛɛ b'u da de mais jamana to ye jamana o la n ko jamana ye principe de ye jamana ye sigisɛn dɔ de ye ni e ka intérêt personnel bɛ bite o la e ka intérêt personnel de bɛ piétiner mais jamana bɛ jɔ mais a tununa parce que non mais ne tɛ se ka na n da don kuma la kuma min bɛ ne ka sɔrɔ sira tununa o n'est-ce pas donc jamana fana bɛ tan dɛ mais jamana kɔnɔdenw ye laɲini min kɛ nin ye fili de a ma y'an ka constitution yɛrɛ parce que constitution yɛrɛ ko les forces armées et de sécurité ceux qui sont dans les forces armées u mago bɛ min na jamana k'o d'u ma k'o baara kɛ ceux qui sont dans les forces sécurité u mago bɛ min na jamana k'o d'u ma mais n'i y'o bɛɛ ta ka t'o bɛɛ bila statut kelen kɔnɔ ala sɔrɔ principe tɛ kelen ye vision tɛ kelen ye mentalité tɛ kelen ye fonctionnement tɛ kelen ye bon quelque part dɔ bɛ jɔ n dɔ jɔra a ma ɲi jamana ma donc minnu bɛ ka bɔ k'olu kuma ninnu fɔ il faut militariser tout le monde mais u k'a ɲini ka militarisation yɛrɛ kɔrɔ dɔn kun jumɛn dɔn ni militariser qu'est-ce qu'il faut mais on doit jamais prononcer un mot dans une phrase où on ne connaît pas le sens du mot donc ça va être une phrase subjective une phrase qui n'a pas de sens constituée de mots mais sens t'a la maintenant anw fɛ yen bi n y'o de fɔ n ko laɲini foyi ma d'anw ma parce que k'an cɛ ka ɲi syndicat baara de y'a d'anw ma maintenant n'i ko bi ko ka militariser ça veut dire que c'est une atteinte d'abord à certains textes internationaux au lieu du même. Il y a la convention 87, il y a la convention 98 de l'Organisation internationale du travail. Namba foma ko barakala nye tonkuluba mimbe ni barakala obo kono ni mali yere bo kono ni bolono blakera ni sebe nunu kan syndicat bara konnala. Ni nana anga constitution kono anga constitution fana klara ka droit d'exercice syndical fana di anga constitution no anga loi fondamentale ni nana anga code de travail kono la loi portant code de travail au fana disposition do tawla maintenant au disposition de nous bénéficier en bola donc ça veut dire que ni ko ka administration pénitentiaire militarisé bi ça serait une atteinte à ces droits pour nous en tout le bénéficier on ne doit pas atteindre à un droit mais on doit faire la promotion du droit mais ça dit corps keme be se ka keme c'est corps ga spécificité kelenya ni ma corps ga spécificité do bon ntenda la nye fen chama yo la mais je ne suis pas forestier donc peut-être que eux peuvent apprécier ça mais ne be surveiller prison aujourd'hui en République du Mali ni le surveiller prison font son ça dit ses missions son fonctionnement organisation à travers d'autres pays alhamdoulilah j'ai pas besoin de construire un document pour comprendre cela et pour les défendre o de nga mission jamana ko Congo de ke donc ni ne wele kuma la jamana ka nga disu gosi bi ka foko maintenant administration pénitentiaire la jamana be se ka kuma pese anyo do bla la wa yin ka do mais ni o ka to bla la se ka kuma rom na bile ça veut dire que erebe fait jamana fait ka senda au domaine kan ka datugun mais ne a be se ka ta kuma ga jamana wero kan mais aller refaire datugun ndo donc pour moi c'est pas cohérent c'est paradoxal donc pour dire que dialogue ya la ñini effectivement à débat kara adana recommandation kono et notamment thématique numéro 4 là relative à la sécurité et à la défense territoriale à bokono à numéro 48 là on a demandé militariser les corps paramilitaires entre parenthèses eaux et forêts
douane et administration pénitentiaire. Donc ça veut dire que la disposition qui est dans la Constitution, qui dit forces armées de sécurité, donc ça, on veut forces armées de l'ONA. On a biffé. La sécurité, vous plaît. Parce que mission sécuritaire, qui sont sur le coupole du statut de l'armée. Ça ne doit pas se faire. Nous avons bi paramilitaire, nous avons statut de Dama dans son domaine spécifique. Un statut qui est organisé, qui est structuré, qui a un bon fonctionnement d'ama, qui est opérationnel. C'est ça un État qui veut développer, un État qui veut prospérer. Donc maintenant pour dire que militariser ce corps-là, peut-être fin calendrier de don. Au Mali là, ni bien qu'à droit une on va faire 1000 manières de se faire taire. Qui date qu'à sera ali ibika joko kelela. Mais je sais que les autorités maliennes aujourd'hui, ils sont conscients de cela. Ils doivent analyser la faisabilité. La même avec Ojagwaye. Mais lui, regarde, 92 42 42 30. Nous m'avons fait un wele qui nous barola 92 42 42 30. Ma chamango, qu'on voit na, comme ye kasola tagai, ça n'y peut pas bon mokoy. Quand il y a le madouala, qu'on follow qu'on me choumi, ça dit à tête ni qu'on a permis bibolo. Ibedo ini hakem ga ibo ke ko adama de abika dola o fana aw ka bara de wa bien mo mo ba aw krefe no uluba aw de me bara la uldo wa ba aw de bo be ne bo Kasim ni minan dirauma kam blanga hakay be kono prison be ke lié touristique de mais o de forao ni bla kaso la ko ta ka fe kanga faaw ni bla kaso la ko ta ka fe ki ka droit be perdu o figa nyangi mais ka droit to be to ibolo ils sont morts au droit et humain. Nous, morts au la catine des camps comme nous, minons bambolo, en blanc condition. Mais on te fait que ni quand la fiaté. Ni tara kasobonabi avec Emile la kitara. Ça ne me va faire un rena kasokono, un recommandé de le côté. Kaso donc yachou kainde. Ayo nous ka dire, on nous be kulonge kede, ngo bala do parce que ibito koko kofe ka koko kuma me do akono. O dar wati do la do bora kan buruja chugan la ka fendo fo parce que o maturu kelente prison kono. Non mais ni mo simata prison kono ka bo ki esri bane prison to jugo fo. Ate ne ma moye ki to na prison kono. Ari signé flash saba ka ti nya da on be kan se kon de mayra minge kasola de on ke bora ke on to jugo fo ma de ngake. Ne ma moye. Do rebe kla ka ne wele che an yɛrɛ kun bɛ min yɔrɔ tɛ walayi jamana kan ka aw fisaya ni bɛɛ ka da k'aw bɛ baara min na. dɔ bɛ nɛgɛjuru la alo. waaleykum asalaam balimakɛ tɔgɔ ni jamu. Ibrahim. Ibrahim Jakite ka bɔ Libi. ayiwa Jakite i ka ɲininkali ye jumɛn ye. Kana prisonnier lajɛ don o don o tɛ prison sariya ye. Ayiwa Jakite. Konate kɛ bɛ n'i jaabi. Nga bɛ n'i jaabi. Merci. Dawuda i ye nin faamu. Ouais bon effectivement a yɛrɛ ye kuma ban a kuma daminɛ la ko prison ko fɛnɛ peut-être que o y'ale hakilina de ye mais ne yɛrɛ fɛ ko sariyasenw dɔ bɛ yen convention dɔw de bɛ yen relative au respect des droits de l'homme Mali y'o sariya sɔrɔ k'a fɔ ko hadamadenya hakɛ la sabatili o ye de façon générale n'i bilala kaso fana la kasoladen fana ka hakɛ sabatili o kɛlɛ yɛrɛ la Nelson Mandela de wulila k'o kɛlɛ kɛ Ala ka hinɛ la ale ye san 20 ni kɔ kɛ prison na a ye min ye prison na ale bɔra ka sɛbɛnni kɛ diɲɛ jamana tɔnba Nations Unies y'o ta k'o kɛ sariya sɛbɛn ye jamana o jamana ne bɛ Nations Unies kɔnɔ k'e ka baara kɛ n'o sariya ye
donc ça veut dire qu'à partir de là n'i ye jamana sariya sɔsɔ la minnu ɲɛsinnen bɛ o kɛlɛli la n'o ye an balima magistrat ye olu b'i minɛ u bɛ taa n'i ye kaso la n'a b'a kun bɔ u bɛ taa n'i ye kaso la n'a y'a sɔrɔ u bɛ se k'i poursuivre non détenu u b'o fana kɛ olu de b'o apprécier mais kasobon t'an man da dɔ kuma la mais ko n'i donna kaso la o ye ɲangini dɔ ye fɔlɔ mais k'i ka droit dɔw bɛ yen olu i n'o ka kan o droit ye jumɛn ye jamana ka dumuni d'i ma dumuni min b'i permettre k'i ka santé physique n'i ka santé mentale i ka kɛnɛya i farikolo la ani i ka kɛnɛya hakili la jamana kan k'o dumuni d'i ma jamana kan ka dayɔrɔ d'i ma dayɔrɔ min n'i b'i da a tɛ dangari i ka ni kɛnɛya la jamana kan ka fini d'i ma i k'i yɛrɛ sutura jamana kan ka produit sanitaire d'i ma e k'i yɛrɛ sanuya o kɔnɔna la o ye jamana kan hakɛ de ye ka d'i ma bon e t'a dɔn k'a fɔ ko hakɛ kan ka sabati fo don min na fo n'i yɛrɛ bilala condition kɔnɔ ne yɛrɛ y'a dɔn don min na k'a fɔ ko a tiɲɛ na nin sariya kala bato kaso bɔ kɔnɔ a ka di fo n'a turu sera i yɛrɛ ma don min na mais ne bɛ kɛnɛ ma n'i ye se kɛ ye fɛn o fɛn bɛ kɔnɔna la a y'u bɛɛ faga u man ɲi zɔnw don kalabanciw don delenkan don u bɛɛ ka faga mais kaso kɔnɔ bɛɛ n'i ta kun don dɔ bɛ taa jalagiri kan dɔ bɛ taa fili sira kan mais n'a ka hakɛ bilala kɔnɔ dun o de la an ye caman ye u ye kaso buruja mais u ye taara kaso kɔnɔ n'i ye seko ye u bɛ kaso kɛ eldorado ye mais k'a sɔrɔ waatiw la olu tun bɛ se ka ko kɛ kasobon kɔnɔ u m'a kɛ u bɛ se ka condition dɔw yɛlɛma kasobon kɔnɔ u m'a kɛ mais ala ye lafata sɔrɔ u yɛrɛ taara u y'a ye a ko bɛ cogo min na a kɛra bolo ni kun y'a dɔn ne tun bɛ kasobon kɛ hôtel ye yanni n ka na donc adamadenya hakɛ sabatili a bɛ bɛɛ de kan parce que mɔgɔ si t'i laban dɔn donc a bɛ ka min fɔ visite bɛ ordonné mais sariya tɛ yen k'a fɔ k'i bɛ mɔgɔ bali k'a tɛ taa somɔgɔ lajɛ. ayiwa an ka nɛgɛjurutigiw ka wagati de bɛ yen 92 42 42 30 allo. allo salaamaaleykum. waaleykum asalaam. Kasimu Tarawele Nabila don Paris. Nabila a bɛ cogo di. an b'a la tanu. i Tarawele. anba. i ka ɲininkali ye jumɛn ye. ɲininkali min bɛ ne bolo ka région de surveillance k'o militariser quoi. allo. wa i ko ko k'a militariser a ɲɛfɔ an ka faamu kɛ. non parce que an balimakɛ ye mun fɔ Konate ye mun fɔ. normalement partout dans le monde entier n'i ma fili. syndicat b'u bolo. parce que n'a kɛra ni syndicat t'u bolo u ka baara bɛ gɛlɛya kosɛbɛ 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 kosɛbɛ. je crois que État kan k'o yɔrɔnin jateminɛ k'o lajɛ u bolo quoi. parce que ni ninnu militarisera sisan u ka droit perdurer de u bolo o ye syndicat ko bolo u bolo. u bɛ kɛ ko militaire u tɛ ka kuma syndicat ko kuma o tɛ ka revendication kɛ foyi foyi. alors an ɲɛ b'a la ninnu bɛ wulikajɔ min na comme Konate ye mun fɔ u ka wulikajɔ barika ka bon kojugu. olu ka kan ka lajɛ a part o ye ne ka hakilina ye quoi. ayiwa Konate ale ko ko ale hakilina ye. je pense ale y'a faamu parce que jamana si tɛ hali jamana minnu bɛ n'u ye royaume ye par exemple n'i taara Maroc tellement que olu ye nafa dɔn administrateur pénitentiaire fo wura ye administrateur pénitentiaire rattaché a yɛrɛ la. a tɛ hali ministère bolo. a bɛ wura yɛrɛ de. au Maroc l'administrateur pénitentiaire est rattaché au wura tellement a b'a dɔn hadamadenya hakɛ ye min ye. olu ka masakɛ yɛrɛ de b'a ɲɛnabɔ. mais ils ont leur droit de revendication n'u bɛ laɲini min kɛ u b'a lase wura ma mais n'i taara statut militaire la. o la n ko c'est une atteinte au droit non seulement au droit de revendication bon an filɛ yɔrɔ min na bi an ka statut ye hakɛ dɔ d'anw ma n'i y'anw bɔ kɔnɔ ka taa n'an ye statut militaire kɔnɔ an b'o hakɛ perdu donc ça aussi c'est une atteinte les droits acquis se préservent et puis Mali kɔnɔ loi dɔw fana bɛ yen une loi qui protège les droits acquis k'a fɔ ko ni min dir'e ma hakɛ kɔnɔna la o tɛ se ka bosi e la ko fo ni jamana ka vie nɔrɔlen b'a la a bɛ bosi la ka jamana jɔ. o de ye droit acquis bɛ minɛ mɔgɔ la tan de ni jamana par exemple a ka fɔ droit dɔ dira ne ma mais n'o droit ma bosi ne la Mali bɛ ci Mali ka fisa ne ye o droit in bɛ bosi ne la Mali bɛ jɔ n'o tɛ mɔgɔ ka droit acquis man kan ka minɛ i la mais an y'a ye par exemple n'i ye militarisation ta des principes i b'a ye loi min b'a kɛ
il va y disposition transitoire finale k'a kɔnɔ cette disposition abroge toute disposition contraire n'a sɔrɔ sariya dɔ b'a kan notamment u b'a référence k'a kɔnɔ ça veut dire qu'à partir de là o loi sara ka ban o tɛ jamana kɔnɔ bilen donc n'a y'a sɔrɔ o loi ye avantage dɔw di ne ma ka ban i b'o fana perdi ne b'o bɛɛ perdi ayiwa ko dɔ bɛ nɛgɛjuru la an k'a lajɛ n'an y'o tigi sɔrɔ allo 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 salam alaikum alaikum balimakɛ i tɔgɔ n'i jamu awa Fuseni Traoré don Fuseni Traoré awɔ ayiwa Fuseni an tulo b'i la awɔ o ne ka ɲininkali b'i kuma munna seli dɔw bɛ yen nɔ u ka jugu ni ɲɔgɔn ye parce que n bɛ dɔ dɔn denmisɛnnin don a taara a ma mɛn seli dɔ bɛ yen nɔ u taara bɛɛ yen nɔ a mun ka bɛ gɛlɛyaba de kɔnɔ mais a somɔgɔw ye boliboli de kɛ pour que a ko bɛ se ka ɲɛnabɔ cogo min na n'a bɛ se ka bɔ seli la quoi komi a kumana prisonniers ka hakɛ ko kan selili ka jugu o tun ka jugu yɛrɛ de ale somɔgɔw ye wuli ka jɔ kɛ pour que a ka se ka bɔ o la voilà i bɛ fɛ Konate ka ɲɛfɔli k'e ye voilà ayiwa a bɛ n'i jaabi awɔ merci i Traoré d'accord très rapidement an balimakɛ fɔlɔ min kumana ale y'a faamu k'a fɔ n'i ye administration pénitentiaire militarisée c'est-à-dire i bɛ administration pénitentiaire faga yɛrɛ de parce que ale ka fɛn bɛɛ bɛ sɔrɔ revendication de kɔnɔna la hali n'i y'a ye ne bɛ plateau in kan yan bi parce que je suis sous la casquette syndicale donc ne mago tɛ ka na taa n ka direction na ou ministre fɛ ka yamaruya ɲini ka na syndicat fana ko tan la loi 87 la loi 98 le code du travail en République du Mali syndicat b'a ka baara kɛ librement sans contrainte ni immixtion de l'administration u da man ka don o la u da man kan ka don o la an b'an organiser cogo min an diya an b'an ka statut kɛ mais jamana sariya cadre kɔnɔna la mais militaire e bɛ se ka sɔrɔ a sɛgɛ jumɛn ka na plateau la mais ni autorisation t'a bolo fo n'i bɛ diriba la dɛ hali n'i bɛ diriba la n'i bɛ na i bɛ taa chef d'état-major fɛ yen aw bɛ taa fɔ ministre ye o fana b'a fɔ ministre ye au niveau de l'armée on dit que l'armée est impérative kuma la fɛn min bɛ taa fɔ primature la bon voilà bon maintenant corps min mago bɛ hadamadenya a ma nɔgɔn dɛ corps min mago bɛ hadamadenya bunabun saba parce que ni ministre yɛrɛ bɛ taa ministre b'i sara premier ministre la premier ministre b'a fɔ président ye bon vu tout ça bon un corps jeune comme un corps il y a diɲɛ fan o fan bɛɛ bɛ k'a kɛ cogo min na tan ka droit de revendication t'o bolo revendication kɔrɔ tɛ fɛ ka jamana ci o ayi a ka ɲi kasodenw yɛrɛ ka lafiya ma kasodenw ma a ka ɲi hali olu faamaw ma u bɛ fɛn dɔw kalama u tɛ min kalama a ka d'u ye ka fɛn dɔ fɔ a fɔda t'u kun mais syndicat bɛ se k'o fɔ mais ne ye o droit bɛ piétiner k'o droit bɛ entraver soit même k'o droit bɛ écraser a ma ɲi jamana yɛrɛ ma donc pour dire que corps bɛɛ n'a ka spécificité dɔn jamana ka corps bɛɛ t'a ka minɛn kɔnɔ an balimakɛ ye question min posé ko effectivement dɔ tagara denmisɛnnin don a bila yɔrɔ jugu la denmisɛnnin don cogo di ale bɛ se ka peut-être denmisɛnnin don farikolo la mais en République du Mali sariya fila bɛ yen il y a la loi de la majorité pénale et il y a la loi de la minorité pénale. Dawuda e jɔ n ka nin fɔ bamanankan na mɔgɔw k'a mɛn n'i si ye san 18 sɔrɔ. n m'a développer o la n ye loi nin de fɔ fɔlɔ la loi de la minorité pénale o sariya bɛ yen k'a jira k'a fɔ ko mɔgɔ o mɔgɔ ne si b'a ta san 13 mais a ma san 18 sɔrɔ e bɛ se ka taga kaso la. N'i ye infraction kɛ à la loi pénale ou bien n'i somɔgɔw y'a laɲini parce que comportement caractériel dɔ b'i la juge pour enfant bɛ yen o de b'o analyser ka taga n'i ye o ye mineur ye mɔgɔ min ma baluguya mais maintenant il y a la loi de la majorité pénale o kɔrɔ ye jumɛn ye ko maliyɛn fɛn o fɛn ne si y'a ta san 18 ma ne y'o sɔrɔ ka ban. dɔ bɛ nɛgɛjuru la allo. allo. an balimakɛ i tɔgɔ n'i jamu. oui Issa Diallo depuis Abidjan 13 hôtel. Issa Diallo 13 hôtel. Oui, oui, il dit qu'il a son retour en vert. Issa bɛ cogo di? C'est o kuma kako feere dabilara wa Issa? Kako feere ma dabila dɛ, yɛrɛ sigilen bɛ à l'heure na. Mais ne taara ne mi ye zen ye. Awɔ, n ye zen yan. Non, n ye Nigérien in de sɔrɔ yen. Ah, non. Ouais. E fana bɛ ɲini cɛ a ka cɛ a ko mun. An bɛ kasobongo kuma de la yan bi. Tabarikala, a foli b'a bɛɛ ye. O diyara n ye. Voilà. Merci. Ale ye feerelikɛla ye. D'accord. 13 hôtel Côte d'Ivoire. Ok.
Donc, Ah, là, c'est bien. Donc, la loi de la majorité pénale, au cours de la cour, on est si c'est en temps de séquence, que est balugara. Ne balugara, ne ko koke, et batevele, et fatevele, et mimekala motevele. Tu es responsable de tes actes. Et ko koke, saranya kore, et bijokoro. Mais il y a catégorie follow m'fo, no lui ko koke, il va y a chamambe, somoro bebele follow. Parce que la juge agit selon les degrés de discernement de l'enfant. A somɔgɔw bɛ ɲininka mais olu ka ɲangini kɛcogo o ni mɔgɔ min baluguyara tɛ kelen ye o de la i b'a ye olu bɛ taa u dama kaso bɔn na bole prison dɔ bɛ yen voilà bole mineur parce que bole ye fila ye bole dɔ bɛ yen muso minnu baluguyara ani muso minnu ma baluguya olu bɛɛ bɛ ɲɔgɔn kan ye mais bole dɔ bɛ yen cɛ minnu ma baluguya olu bɛ yen donc maintenant ale bɛ min ma ko denmisɛnnin don d'abord fo k'an kun k'a dɔn fɔlɔ est ce que a ye san 18 sɔrɔ wa n'a y'o sɔrɔ mɔgɔ min ye san 18 sɔrɔ kɔrɔ Kassim a taara mɔgɔ faga non mais a baden b'an fɛ san 18 a taara mɔgɔ faga a bolofɛn nɔfɛ donc e bolo denmisɛnnin don mais a ye acte min kɛ o de bɛ lajɛ parce que an bɛ mɔgɔw orienter cellule kɔnɔ ni infraction de ni mandat nana o ma cellule juguman bɛ yan mais mɔgɔ min ye mɔgɔ faga ani mɔgɔ min ye kɛlɛ kɛ carré kɔnɔ o minɛna olu minɛcogo tɛ se ka kɛ kelen ye o Safina zone ma fara se ka kelen ye barakazi mɔgɔ min y'o kɛ ani mɔgɔ min affaire tiɲɛn'i bolo o de la n ko kasobon bɛ jɔ ni secteur de ye normalement nin catégorie bɛɛ kan ka bila yɔrɔ ni kasobon bɛ n'a bɛ norme respecté Dawuda oui i da sera kuma ma bi dɛ ayiwa parce que nin yɔrɔ in ne ye nin mɛn faama caman de da ko cabinet bɛ yen k'o yɔrɔ de ka fisa kosɛbɛ ko o fana danfaraw fana b'o ni ɲɔgɔn cɛ n'o fana bɔra yen sa cellule bɛ na o tuma na nin den tun bɛ yɔrɔ min na o tɛ yɔrɔ ɲuman ye dɛ. An bɛ cabinet de fɔ a ma yan mais les règles internationales a bɛ fɔ ko cellule de a fɔ ko cellule o fana ye a dama karasɛli mais jamana bɛɛ bɛ appellation dɔ di ta ma anw fɛ yan n'i taara i b'a ye a b'a fɛ premier cabinet deuxième cabinet troisième cabinet quatrième cabinet cinquième cabinet n'i taara quartier wɛrɛ la i b'a ye C1 CD chambre 1 chambre 2 chambre 3 chambre 4 ainsi de suite o ye bɛɛ numérotation ye mais nin fana bɛɛ la min bɛ bila an b'a bɛɛ dɔn e mɔgɔ min ye mɔgɔ faga e bila yɔrɔ ani mɔgɔ minnu ye carré kɔnɔ mankan kan dɔ tenogolo nana olu se ka minɛ cogo kelen na o mɔgɔ min ye kaso kɛ siɲɛ caman mais juge t'o apprécier dɛ non juge bɛ infraction de apprécier k'a kɛ mandat kan k'a d'aw ma ni mandat nana anw de fana bɛ infraction o lajɛ a tigi si a ka état de santé a ka antécédent judiciaire anw de fana bɛ nin bɛɛ lajɛ k'a fɔ ani nin cellule de n'a sɔrɔ a donna ka n'a ye dɔ bɛ a ye siɲɛ 2 3 kɛ ani mɔgɔ ma siɲɛ 1 kɛ olu tɛ kelen ye mɔgɔ min nana pour les cas de terrorisme ani mɔgɔ min nana pour le droit commun olu se ka bila ɲɔgɔn kan donc certainement ale bɛ cas min ma a kun kan k'a dɔn fɔlɔ a tigi ye mun kɛ donc o ɲɛ mɔgɔ faga siko t'o la i ni mɔgɔ faga bɛ bila ɲɔgɔn kan n condamné yɛrɛ san 20 siko t'o la i ni minnu condamné san 20 bɛ kɛ ɲɔgɔn kan fo n'a y'a sɔrɔ bana b'i la waati dɔ la i bɛ labɔ k'i bila banabagatɔw ka yɔrɔ la donc ça veut dire que min bilala yɔrɔ jugu min na n'a kun y'a dɔn a ye min kɛ wala ale tun bɛ se k'a apprécier i b'a sɔrɔ ale t'o dɔn quoi donc o information ayiwa nɛgɛjuru sira ye 92 42 42 30 ni minnu b'a fɛ ka o da don baro la Dawuda ale de b'an bolo yan bi n'o ye commandant ye ka se ka dɔ ɲɛfɔ an na donc mais sisan est ce que n'i ye diɲɛ ta k'a lajɛ CPI kaso ɲɔgɔnna ɲuman ninnu olu bɛ yen wa u bɛ farafinna yan i m'a ye waati dɔ la CPI y'a ka détenu dɔw bila ka na an fɛ yan Rwandais an hakili b'u la dɔw bɛ Kulukoro dɔw ka kaso banna Ala ye latigɛ se dɔw ma olu banara olu sara CPI y'o kɛ parce que le Mali est pays membre de la CPI donc o la ale bɛ se k'a ka kasoden bila ka taa jamanaw ka jamana yɔrɔ o yɔrɔ bɛ yen s'il y a les degrés du respect des droits de l'homme ou a tigi ka sécurité bɛ se k'a assurer mais CPI ka olu kasodenw nana anw fɛ fo ka quartier spécial créé Kulukoro parce que an ka kasobonw nomenclature kun tɛ CPI ka hakilina fɔ kasobonko la olu fɛ les droits des détenus est sacré. Ah mais non. O dilanna spécifiquement pour ça. CPI kasodenw kama. O kama parce que non olu de ni n'olu ka kasoden bila ka t'i fɛ olu de b'a entretien kɛ olu de b'a nourrir olu de b'a fɛn bɛɛ kɛ a bɛ loger yɔrɔ min na a bɛ kɛ conformément au texte. Olu ka yɔrɔ u ta bɛ cogo min. U ta bɛ cogo min na a bɛ kɛ tan CPI tɛ dugu ye
CPI ye jɛkulu de ye mais dugu tɛ quoi ouais jɛkulu do jamana minnu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ a kɔnɔ a bɛ yira k'a fɔ n'ale b'a ka sɔrɔ den n'a ye jamana in mɔgɔ dɔ minɛ n'a ye diya a bɛ t'i bila Gabon a bɛ t'i bila yɔrɔ wɛrɛ min y'a diya mais a fɔra ko kasɔrɔ den bɛ bila hakɛ min kɔnɔ CPI ale b'o garanti ale b'o droit respecter ale b'o prise en charge ta bon ayiwa donc pour dire que voilà normalement ne règle minnu fɔ ni o règle respectera CPI kun mago tɛ ka dɔ wɛrɛ jɔya parce que o b'a sɔrɔ déjà prison b'o norme bɛɛ kɔnɔ bon tiɲɛna je pense u ka mɔgɔ dɔ kan ka sɔrɔ yen n famana yen ma dɔɔni mais u ka mɔgɔ dɔ kan ka sɔrɔ yen. mais est-ce que an bɛ se k'an ka belebele dɔw bila a kɔnɔ. bon ni u ka mɔgɔ tɛ yen. CPI ka vision b'a kan parce que ale olu to ka nafolo dɔ diɲɛ fɔ aussi k'u ka droit de regard ta kan. u b'a kɔlɔsi u b'a visiter u b'a contrôler. peut-être qu'en commun accord ni mɔgɔ t'a kɔnɔ an bɛ se ka abriter u fana tɛ se k'o bali mais an b'a abriter cogo di peut-être que ça c'est une décision interne avec l'administration. voilà. ayiwa an ye dɔ kɛ kuma na. n'Ala sɔnna. hakilila faamuyali caman sɔrɔla bi ta in na ka kɛ ni laɲiniw yɛrɛ kɛcogo ye militarisation ko in dɔ fɔra a la mɔgɔ y'a faamuya mais e yɛrɛ bolo bi ne ɲininkara gouvernement kan ka mun kɛ ministère de la justice kan ka mun kɛ parce que ko n kana fɔ ministre o ye tɛmɛ sira. ministère de la justice kan ka min kɛ d'abord de prendre une loi a loi yɛrɛ tara mais loi in an bɛ se k'a fɔ. ko dɔ bɛ nɛgɛjuru la an k'o ta o n'a kɛ nɛgɛjurutigi laban ye su in na allo. allo salamaleykum encore. aleykum asalaam i seginna ka na. awɔ n seginna ka na ko yɛlɛmani dɔ bɛ n bɛ fɛ ka ɲininka o la commandant ou capitaine de don. commandant don. voilà commandant n bɛ fɛ k'i ɲininka n'a ma k'i ma baasi ye. non allez-y s'il vous plaît. aw ka grade yɛrɛ. an tulo b'i la o. allo. ayiwa a ka nɛgɛjuru tigɛra ale kɔni na waati wɛrɛ kɔnɔ sa i ka kuma kuncɛ kumaw. donc ministère de la justice kan ka min kɛ bi d'abord ka disposition ta fɔlɔ ka kasobon bɛɛ réhabiliter parce que n'i ko kaso fɔlɔ f'a ka kɛ norme de kɔnɔ fɔlɔ yan'a k'a réhabiliter fɔlɔ a ka sariya sɛbɛn ta kasobon bɛɛ la fɔlɔ parce que Mali sariya ko tan n'i bɛ sariya sun fɛn o fɛn créer service fɛn o fɛn créer Mali la ko f'i ka sariya sɛbɛn k'a la donc o y'anw ka revendication dɔ ye bi Mali kasobon fɛn o fɛn bɛ yen bi texte de création t'a si la ça c'est pas bon ni jamana ka nafolo bɛ dɔn yɔrɔ min na sariya sɛbɛn dɔ kan ka ta k'a jira k'a fɔ o créera a sigilen bɛ sen kan sariya sira kan d'abord ka papier kɛ texte kɛ Mali kasobon bɛɛ la bi o b'anw yɛrɛ garanti k'a fɔ an bɛ baara kɛ yɔrɔ min na a sariya sɛbɛn filɛ ni ne nana bi ne kun kan k'a jira e Kasimu na bi k'a fɔ bon ne bɛ baara kɛ kasobon ba la bon voici les textes de création de la maison centrale d'arrêt de Bamako a créera nin kama a kan ka nin mɔgɔ hakɛ ta nin service de b'a kɔnɔ nin mɔgɔ hakɛ de kan ka baara k'a kɔnɔ a jamana kan a fonctionnement nin de o de kan ka kɛ prison bɛɛ la o ka kɛ fɔlɔ n'o kɛra ka Mali kasobon bɛɛ réhabiliter k'a bila selon les normes internationales donc n'o kɛra an bɛ min ɲini un adage chinois le dit que pour mesurer les degrés de respect des droits de l'homme d'un État il faut faire un tour dans ces lieux de détention. A ka lieu de détention a bɛɛ de don kaso dɔrɔn tɛ dɛ même les unités d'enquête a bɛɛ mɔgɔ parce que depuis i bɛ minɛ ka taa polisi la dɔrɔn la procédure judiciaire est enclenchée donc depuis là i ka droit kan ka respecter donc n'o kɛra sisan i b'a ye an mago bɛ min na hadamadenya bunakun min sabatili la kasobon kɔnɔna la kasobon bɛ jɔ n'o norme ye a espacer n'o ye a sécurité bɛ kɛ n'o ye limɛri tout ce qu'il faut ka tila ka direction générale créer très rapidement pour que o fana ka capacité ka d'a ma en autonomie financière et tout ka se ka prison bɛɛ ka prise en charge kɛ au moment voulu n'i y'a jateminɛ an ka fɛn caman bɛ yen pour que i k'a sɔrɔ fɔlɔ i bɛ demande de kɛ k'a bila ka taa direction na direction b'a bila ka taa ministère la parce que le budget est logé au ministère mais si la direction générale a son autonomie financière a bɛna dɔrɔn tic a b'a kɛ a bɛna dɔrɔn ale fana bɛ direction régionale ou les directions sub-régionales k'olu fana ka budget d'u ma o la demande bɛ kɛ tic a bɛ kɛ demande bɛ ka tic mais n'i y'a kɛ procédure ye alors que kasobon kow bɛ pointer tout de suite a bɛ cun donc ka direction générale créer très rapidement ka surveillant de prison bi ka recrutement kɛ avec toutes les spécialités dont le corps a besoin et la loi a déjà dégagé ça donc recrutement nata ka recrutement ba yɛrɛ de kɛ
ka effectif gonflé en sécurité avec toutes les spécialités, psychologue, psychiatre, médecin, a mago bɛ fɛn o fɛn na ka hadamadenya bunangu sabati kaso bon kɔnɔna la k'a sɔrɔ a m'a ɲini fan wɛrɛ fɛ. Donc k'olu kɛ très rapidement. La question de militarisation, de faire fuir à ça. En réalité, ce n'est pas parce que on est Sénégal ou bien quand c'est un droit. Nous on ne veut pas que ce droit-là soit piétiné. On veut pas que le droit-là soit retiré, mais ça soit préservé. Sénégal, il y a des Sénégal, c'est Jamana Djougouyo. Sénégal, c'est administration Djougouyo. Bi Mali connaît, il y avait Sénégal qui m'a dit revendication. Mais Mounia Bali, parce que Antaran, Jamana Sigraka, ben Fendola, Jamana Bel Hala, Mingono, nous est pactier. Mais Sénégal est bref là. Ça veut dire que Sénégal est bref. Il va y Sénégal est fait la Nini. Administration Mbebama, n'a sur là, ou nous fameux de bénéficier quand même Sénégal sous Yereka. Parce qu'il y a un prime, il va vous primer la catégorie A, 100 000 francs. Catégorie B, 75 000 francs. Catégorie C. Mais pas sur le Sénégal, c'est la catégorie C. On ne peut pas menacer maintenant, on ne peut pas. Donc pour dire que Sénégal est Jamana de, Sénégal est Jamana Konodende, mais Sénégal est Jamana Djougoué, Jamana Konodende, Djougouté, Fama ou Djougouté. Donc vraiment les droits préservés par les lois, vraiment qu'on l'oute. Donc à mon yini, bon, les Jamana Kondon a famu, car faut que la yini bête ketaye. La yini doit se faire mais bas sur la main. Nous ne pouvons pas analyser émotionnelle ou que Jamana ka fou sur l'oula. Ne be Jamana barakela de là. Ne manganga boka ta fenfo femini yɛrɛ b'a dɔn a ma ɲi jamana ma jamana ɲɛmɔgɔ kan ka foyi sɔrɔ la mais ni min bɔra dɔrɔn o bɛ na hakilinata fɔ ka jama kunsi ka taa o kan hali n'an yɛrɛ b'a dɔn tiɲɛ tɛ n'an yɛrɛ b'a dɔn a tɛ se ka kɛ parce que bamananw kuma hali ni mɔgɔ min tɛ misiw min yɛrɛ b'a dɔn jifilɛ tɛ yen donc an ka bɔ analyse émotionnelle kɔnɔ an ka analyse kɛ principe minnu bɛ jamana kɔnɔ k'olu principe a renforcer k'olu principe fana ka sigi sen d'u ma a bɛ dɔn k'a fɔ ko nin jamana in kɔnɔ hali ni ma deli ka taga yen nin ni nin de bɛ yen mais ne bɔra jamana in kɔnɔ kunun nana sɔrɔ u bɛɛ b'u sen kan ne seginna ka na n y'a sɔrɔ u bɛɛ dalen b'u kɛrɛ kan n nana sini kɛnɛ a bɛɛ jɔlen b'a kun kan après an bɛ ɲininka mais ni jamana kɔnɔdenw taabolo ye jumɛn ye mais n na don o don u b'u sen kan mais u ye bolo kura bɔ u ye pa kɛ ça veut dire que principe ye k'u jɔ u sen kan maintenant u bɛ taa cogo di ka boli cogo di u y'o améliorer donc o ye jamana sigisɛn dɔw ye là je parle sous le contrôle des grands administrateurs minnu ye jamana dɔn filɛbaga wɛrɛ b'an na lamɛnlibaga wɛrɛ b'an na donc an bɛ kuma ni olu ka yamaruya kɔnɔna ye donc pour dire que an bɛ jamana kɔnɔna min na bi taabolo dɔw bɛ yen bien vrai que c'est un régime exceptionnel mais an k'o taabolow to yen nin régime bɛ ban régime wɛrɛ bɛ na mais an kana kɛ chaque régime qui vient o bɛ na n'a ta ye finalement an tɛ se ka résumer ko la bilen quoi. La loi l'a dit, la constitution l'a dit, les forces armées de défense et de sécurité bɛɛ ka bila i ka bila minɛn kɔnɔ min b'a ka hakɛ ɲini cogo min na a k'a ka hakɛ ɲini ni état bɛ min ta d'a ma cogo min na a k'a d'a cogo ma sans compromettre certains principes. Donc o kɔni o y'anw surveillant prison ka faamuyali cogo ye par rapport à cette recommandation an b'a dɔn bi a tɛ état arrangé a nafa foyi tɛ état kan ka surveillant prison militarisé bi ni kɛlɛ de don an bɛɛ bɛ kɛlɛ la an ka mɔgɔ caman sara nord la dɔw taara bɛ otage la mɔgɔ caman sara olu tɛ militaire ye u tɛ surveillant ye u tɛ gendarme ye ni kɛlɛ wulila jamana kɔnɔ a bɛɛ de b'a la et bi n'i taara yɔrɔ o yɔrɔ bi n'a fɔra ko jamana mago bɛ mɔgɔ la a bɛ bɛɛ wele ka taa kɛlɛ kɛ mais est-ce que a bɛɛ bɛ taa sur le statut de l'armée donc bɛɛ ka to i ka composante kɔnɔ i ka spécialité kɔnɔ bɛɛ ka évoluer n'i ka domaine kɔnɔ ni min bɛna jamana gɛrɛntɛ an bɛɛ bɛ jɛ an bɛ taa an b'o kɛlɛ kɛ a ma se changement de statut la a ma se changement de casquette la o kɔni o y'an ka faamuyali cogo ye jamana kɔnɔdenw ka laɲini na k'a fɔ ko laɲini min don u y'a laɲini mais a kɛli nafaba t'a la an yɛrɛ bɛ se k'a fɔ nafa t'a la a bɛ droit de perdu fɔlɔ u yɛrɛ ka jamana kɔnɔdenw dɔw bɛ n'o y'anw ye a bɛ taga an bila yɔrɔ la yɔrɔ min na n'an kan k'an ka baara kɛ cogo min na an tɛ se k'a kɛ tan bilen donc olu dun ye mission dɔ de confiance na k'an k'a kɔ kɔnɔna la donc a bɛ na ni gɛlɛya fɛn o fɛn na gɛlɛya ye jamana kɔnɔden fana man k'o ta k'o la se a ye mission confier min na o kun y'an ka faamuyali ye o cogo la quoi. Ayiwa Dawuda an b'i fo. N'Ala sɔnna. I nalen an ka kɛnɛ kan. Ni kumakuncɛ kuma min b'i fɛ. Kumakuncɛ kuma min bɛ d'abord n b'aw fo i y'a fɔ cogo min na à travers votre antenne je pense que mɔgɔ caman ye faamuyali kɛ fɛn caman na an bɛ Mali média bɛɛ lajɛlen fo a média a kɛra a forme fɛn o fɛn ye ka maliyɛn bɛɛ lajɛlen fo d'abord ka autorités fo ka maliyɛn bɛɛ lajɛlen fo minnu bɛ jamana kɔnɔ ani minnu bɛ jamana kɔ kan gɛlɛya min bɛ jamana in kɔnɔ an bɛ dugawu kɛ Ala ka lakɛlɛsi d'a ma gɛlɛya in Ala k'a ta ka bɔ jamana kɔnɔ Ala k'an bɛn kelen ma Ala kan'an bɛn ka jamana janfa Ala kan'an bɛn ka ɲɔgɔn janfa donc an bɛ n baarakɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen fo ka taa kaso n b'a ma ka taa bila an ka direction nationale la ka taa bila f'an ka ministère la donc ka Mali finitigilaka bɛɛ lajɛlen fo a bɛɛ ba kelen fa kelen
ni wo fintigila ka fintigila mo fitigala donc an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ dans le domaine de défense et de la sécurité donc ka duwawu kɛ jamana ye ala ka kisi kɛ Dawuda Kodate commandant an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn min ye baabu ye ko a ɲɛna maa caman y'a yira k'a fɔ k'u ye faamuyali sɔrɔ baara in na an yɛrɛ b'an aw fo n'ala sɔnna prison kɔnɔna maaw k'u fo baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen ni aw surveillant ye aw jɔyɔrɔ ka bon a ko la kosɛbɛ an b'aw fo ka waleɲuman dɔn aw ka muɲu ni sabali la ani hakili ɲuman minnu n'aw bɛ ka baara kɛ o kɔnɔna na bi maa caman b'a fɔ an ye dɛ caman b'aw ka tanuni kumaw fɔ an ɲɛna u yɛrɛ kun taara ni hakilina dɔ ye kasobo yɛrɛ kɔnɔna n'u kunbɛ cogo o y'a to ko in caman fura u la a caman kɔni y'a yɛrɛ sɔrɔ n bɛ dugawu kɛ sa ala k'a ko tɔ bɛɛ lajɛlen Falaye Keyita tun bɛ yan ani Keba Jalo n'ala sɔnna ma sini kunnafoni o bɛna na ɲɔgɔn sɔrɔ yan 9h waati ka kuraw da aw tulo kan a bɛ se ka faamuyali kɛ cogo min ala ka dugu ɲuman jɛ